bisimila hôtel Lafiya la. N'i ko hôtel Lafiya, wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan. Kɛrɛnkɛrɛnnenya Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installer min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na. Réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲɔngo hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel Lafiya référence do. Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn. O de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye. A ma da aw ma dɛ, sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye. Awɔ, ni wari bonisi ye kɔni. Aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye, aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la. Ka daminɛ crédit la, abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma, aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la. N'a ka bonisi buguna dɔrɔn, aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye, walima ka taa wari jɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen. Aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la, a k'a chiffre sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn. Ni sama mɔnɛ ye, aw de kunna wari bɛ augmenter. Sama mɔnɛ, i yɛrɛ ta. Awɔ, i yɛrɛ ta ni i yɛrɛ ta ye. Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn. O de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye. A ma da aw ma dɛ, sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye. Awɔ, ni wari bonisi ye kɔni. Aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye, aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la. Ka daminɛ crédit la, abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma, aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la. N'a ka bonisi buguna dɔrɔn, aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye, walima ka taa wari jɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen. Aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la, a k'a chiffre sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn. Ni sama mɔnɛ ye, aw de kunna wari bɛ augmenter. bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na. Compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye. Kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama, a suspension wo, a climatisation, a siège wo, n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ, i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na. Somatra e ka kari, Somatra ne ka kari, Somatra anw ka kari. O hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako, Segu, San, Moti, Kucala ka taa se Sikaso ma. An filɛbaaw ni an lamɛnbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Bi ye juma su ye, alamisa tile o kɔni banna a mɛnna. An bɛ dugawu kɛ sa Ala ka
an ka bato kɛlenw bɛɛ lajɛlen minɛ bi tile kɔnɔna na min ye fajiri ye ala k'o k'an bɛɛ lajɛlen garisɛgɛ ye bi ye alamisa ye juye kalo ale tile 17 san 2025 ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn nin waati in na aw bɛ jani ale kumakɛso sanfɛla la mali kɔnɔ ani mali kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen ye ko aw ni su nin dɔgɔkun in na fɛn belebeleba damadɔninw kɛra waleya minnu a ka kan an ka jira olu sɛnɛ na wolomasiri tabaw n'o ye armée ye ale ka wulikajɔw bɛ a la hali bi wulikajɔ min nin dɔgɔkun kɔnɔ u ye banbanci wale ni jugawale kɛbaw u bali waleya caman na kɛrɛnkɛrɛnnenya la kayikaw fɛ awuru bingalikɛla minnu kun tɛlen ka t'u dagayɔrɔ sigi ye armée sera ka wulikajɔ kɛ ye nin waati in na min ye dugu kɔni moti yanfan a segu yanfan a n'a san yanfan n'a baɲangara yanfan maa dɔw bɛ k'a fɔ alihamudulilayi dɔɔni dɔɔni o ti tɔ to ko fosi la baara bɛ ka kɛ cogo min maaw bolo n'a tora tancogo la min ye armée ye a bɛ ka fɛn minnu sigi sen kan a bɛna ɲɛ sɔrɔ kuma tɛ ɲina sikaw n'o bɛ jɛnɛ mara la olu kɔni y'a yira sa ko nin y'a san 3 ye foro olu tun tɛ se ka don o kɔnɔ basigi ni lafiya o bɛ ka nana dɔɔni dɔɔni yaasa ɲina u bɛ se ka sɛnɛ kɛ cogo min hali n'o y'a sɔrɔ masinko o de kɛlen don k'u dɛsɛ sɛnɛko ta nasira fɛ kajolo kɛmɛ sarada la min ye kɔɔri minnu danna kabini mɛn kalo la 60 kɔni olu min ye fɛnw donn'o la ntumun donn'o la tiɲɛni barika bɛ ka bonya kosɛbɛ sɛnɛkɛlaw yɛrɛ ye wulikajɔ kɛ sa ka fɛɛrɛw sigi sen kan yaasa cogo min na o ko bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min maa minnu fana bɛ waati gɛlɛmanw kɔlɔsili kunna olu fana ye kiimɛli kɛ nin kalo in tile 11 ko nin waati in na samiya daminɛ ni sisan cɛ maa 10 o de kɔni fatura nka ko bɛɛ k'i kɔlɔsi nin kalo in ani kalo nataw olu la ko ji bɛna caya kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka jamana kɔrɔnfɛ fan fɛ ko maaw k'u hakili t'u yɛrɛ la kosɛbɛ jiko ale ta fanfɛla fɛ ale ni min ye sanpɛrɛn k'o de kɔni o ye tiɲɛni kɛ yɔrɔ caman ko maaw k'u hakili to o la a bɛɛ n'a ta sɛnɛkɛlaw caman y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni ka nɔgɔ wariw dir'u ma kɔɔri sɛnɛnaw ko k'olu ka layidu min tar'u ye wari dira nka nɔgɔko gɛlɛya o bɛ sɛnɛkɛlaw la yɔrɔ caman fana fɛ o banana baara ale gɛlɛya kosɛbɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na fana an y'a ye k'a fɔ min ye jamana ɲɛmaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la kununko conseil des ministres la AES ko hukumu kɔnɔna na sa ko min ye sɛbɛnw ye u bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ kelen ye passeport biométrique o bɛna sigi sen kan min ye carte d'identité biométrique o fana bɛna sigi sen kan jamana yɛrɛ fana nin dɔgɔkun in kɔnɔna na u ye laɲini caman kɛ ale ni baara minnu fana kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya la maaw ka wari minnu tara ni dɔw kun ko k'u ma jɛn n'a ye k'u tɛ jɔ u ta kɔ fo lahara jɔ don k'a wari minnu sɔrɔla sa ko miliyari 34 miliyari 24 tara ka di énergie ma nka énergie maaw ko taji a ye dɛ nin kana bɛɛ ka taa don n'a ye nin bɛɛ don taji la k'an ka barajiw to yen k'an ka kɔ n'an ka babolow to yen nin waati in na énergie yɛrɛ ka baraji ba minnu bɛ yen kuran bɛ sɔrɔ yɔrɔ ba minnu na ji fɛ k'olu to yen a kana taa nin bɛɛ don taji la dɛ monsieur le ministre taji ko in maaw b'a kɔrɔ dɔn koyi maaw bɛ taji ko in kɔrɔ dɔn sa koyi taji ko in ye min ye a ye bɔ taji ko la a ka taa sɛbɛ sira fɛ sɛbɛ sira min fɛ ni taji bɛ se ka kɛ k'a dafa nka maaw sigilen don ka min kɔnɔ o ye nin musaka min dira a ka se ka nɔbɔ n'a ye nɔbɔ énergie yɛrɛ wuli ka jɔ min kɛ kabini sunkalo fo sisan ka se ka dɔ fara o fana kan sabula an k'o fana fɔ layidu caman fana tara énergie o ma wari sɔrɔ dɛ a kun fɔra ko wari bɛ d'u ma k'u ka sunkalo baara kɛ na o ma wari sɔrɔ fo sisan nin min faralen filɛ nin ɲɔgɔn kan n'o ye maaninfinw ayiwa k'olu ka wari ci k'u ka wari taa cogo tɔ f'u ɲɛna ko wari tɔ tora 17 miliyari ye wagane kɔnɔ ko mun bɛna na k'o la trésor cɛ dun m'o ɲɛfɔ dɛ a ma ɲɛfɔli k'o kan 10 miliyari ayiwa monsieur le directeur an na si ma sini 10 miliyari ka ca dɛ a ka ca sɛbɛ la mɛ a bɛna n'a ɲɛfɔ
an bɛna ɲɛfɔ parce que wari in tɛ se ka kɛ foyi ye ni a don sira in tɛ. Nin dɔgɔkun in fana na tuguni an y'a ye k'a fɔ min ye sariya ko ta nasira fɛ an ka premier ministre kɔrɔ n'o ye Musa Mara ye ale welela lamɛnniw kɛra an sigilen don sa a ko tɔ bɛna kɛ min ye ka o dɔn sabula Musa Mara k'a ye fasirili de kɛ bɔlɔlɔ sira fɛ a bɛ fɔ ma ko Twitter okumu de kɔnɔna na sa a fɔra ko biji maaw k'a lamɛn yanni procureur Ture a n'o ɲɛ kun ka kɛ 4 ye a n'o fana ye ɲɔgɔn sɔrɔ maître Muntaka Tall kununko baaraw la ale y'i sen donn'o la a kɛra biji kɔnɔna na ye o a kɛra Ture yɛrɛ fɛ yen procureur communicatif fɛ yen o ale sen yera o bɛɛ la ka taa bilasira a ko k'a baaraw kɛra bonya ani karama kɔnɔna na nka kiiri halisa a ma Musa Mara ta n'a bila fɔ a ye Musa Mara yɛrɛ a sɛbɛn a ka bɔlɔlɔ sira fɛ k'a jira k'a fɔ ko waleya in bɛ sen na ko a ma ban fɔlɔ nka ale kɔni a b'a ka so a b'a ka baara n'a ka ciw la yanni fanga a ka ko tɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ a ye bi de tɛ ya dɛfu a fala ye denmisɛnnin caman ye guwan kɛ dɛfu la ɲinan dɛ an ye jaabi min sɔrɔ ɲinan ta cayara ni salongo ta ye dɛ maa caman ma paase salon olu fana paasera ɲinan kalasa denmisɛnnin 24 o de ye dɛfu kɛ kalasakaw fɛ yen fala ye 17 de y'a sɔrɔ min ye musomanin o ye 10 ye ne ko dɛfu in musow ka ca la ni cɛ ya i mana mɔgɔ mɔgɔ ye maafiya i tɛ admise maafiya i tɛ maafi ma nièce ma mère dɔw yɛrɛ ko k'u ba tɔgɔ ma dɔw k'u tɛnɛmuso tɔgɔ a bɛɛ ye maa ye mɔn t'a la fiyewu est-ce que dɛfu in tɛ musow ka examen ye sisan sa parce que fala ye kalasa minnu ye pasera 17 la 10 ye muso ye 7 ye cɛ ye kiba dɔgɔnin y'a kuru u bɛ maa 7 minnu b'a sɔrɔ kiba dɔgɔnin b'a la n'o Sewuka bɛ pasera Sewuka fɛn bɛ kalasa a bɛɛ pasera Sewuka denmisɛnnin bɛɛ anw ye 11 de ye o dɔw ye ne ladege dɛ parce que redoubleli maloya foyi t'anw na koyi fala ni ɲinama ɲɛ sa wɛrɛ bi ɲɛ n'o ma ɲɛ o kɔta bi ɲɛ n'o ma ɲɛ an bɛ kɛ CL ye o fana b'a la o awɔ candidat libre waati min ka di i bɛna kɛ donc kalasa denmisɛnninw an b'u fo ka CAC fo a ka dɛmɛ nɔ yera ɲinan de kalasa ye 7e sɔrɔ ka 8e sɔrɔ ka 9e sɔrɔ o 9e classe de kɔnɔ mɔgɔ 24 de ye dɛfu kɛ ɲinan 17 y'a sɔrɔ salon kunu maa 1 de y'a sɔrɔ donc an bɛ se k'a fɔ ekɔliso nalen somaw kɔrɔ ani fɛɛrɛ minnu tigɛra alimanw fɛ a ye nɔ bɔ kalasakaw ye salababi n'a ka maaw an b'u fo yan kalasa fala ye ayiwa e kɔni fo n'i tulo datugu sa dɛ sinon min ye bɛɛ da ɲinan dɛfu la Kulubalilaka don dɛ ko a tɔgɔ ye Abibatu Kɔnti Kulubali ale de kɛra première nationale ye ɲinan dɛfu la wa première nationale in fana a bɛ Prytanée militaire de la ye a si bɛ san 15 maa 168 383 minnu bɛ yen ni olu ye ɲinan dɛfu sɔrɔ ale de ka kuru cayara ni bɛɛ lajɛlen ta ye fala ye min ye Kulubalimuso ye première nationale ya jɔyɔrɔ dira ale ma a ka moyenne ye 18,60 ne ko b'an ka classe o kuma anw kɛ anw bɛ mention pitié de ɲini ka tɛmɛ o n ka passe dɔrɔn anw kun bɛ taa ekɔli la an ka passe de a tɔ wa fala ye diɲɛlatigɛ don ka ca nka foyi tɛ kalan bɔ ɲinan u ko ko dɛfu yɛrɛ maa min y'a kɛ 317 573 o de tɔgɔ kun sɛbɛnnen don ɲinan dɛfu la 168 383 o de ye dɛfu sɔrɔ olu bɛ taa kilasi 10 na 100 sarada la 53 buruburu fu ani 2 o de ye ɲinan to ye
o kɔrɔ ko taux de réussite o ye 53,02% ye. Ko ka maaw fo maa minnu n'olu fana ye ma se sɔrɔ k'u k'u cɛsiri san wɛrɛ u n'u jija sabula ɲinan an yɛrɛ denmuso Kulubalilakaw fɛ yen u ye taama ale pasera nka salon ko bɛɛ pasera ale tun ma pase. A y'ale ta ye dɛ, donc bɛɛ kan k'i cɛsiri de ka se ka kɛ ale ɲɔgɔnna ye. Wasolonkaw fɛ yen Fatumata Jakite fana pasera. O de nisɔndiya tun bɛ yen, aw kun tulo bɛ kulekan min na o de kun don, maa kelen de don dɛ. On zone une personne. Kulubalilakaw fɛ yen tɔw y'a n ko Kulubalilakaw fɛ yen maa kelen de y'a kɛ ɲinan o fana pasera. Wasolonkaw fɛ yen maa kelen pasera. Ne yɛrɛ ma se so fɔlɔ ka taa ɲininkali kɛ. Voilà, a kana jigin an na. Segu ɲinan dɛfu 100 sarada la Segu ta kɛra 40 buruburu 81 ye. Segukaw fɛ yen maa minnu y'a sɔrɔ 5,531, muso ye 5,500, 110, 151. maa minnu bɛ yen sa n'olu kɔni ye dɛfu sɔrɔ ɲinan nin y'o jaabi ye Segu marabolo kɔnɔna na. Jaabi bɛɛ lajɛlen bɔra bi k'a dulon fan bɛɛ lajɛlen na. Segu Academy a ko k'a bɛ karamɔgɔw ni kalanden somaw k'olu bɛɛ lajɛlen fo wulikajɔ ani cɛsiri o hukumu kɔnɔna na min ye dɛfu ye. Résultat bɔ in fala ye k'a kɛra ɲinan ta in k'a kɛra dusukasi ye denmisɛnnin dɔw bolo n'o y'a sɔrɔ dɔw tun bɛ pan ka cun na nisɔndiya ka moto ta ka fa bɛɛ lajɛlen kɛ. Dɔw yɛrɛ fana ka nisɔndiya taara laban senkari la tuguni koyi sabula u nisɔndiya kojugu olu ɲinana k'a fɔ ko bi bɛ yen sini bɛ yen sinikɛnɛ bɛ yen. Ko n'i ye dɛfu yɛrɛ ta k'a lajɛ fala ye ɲinan e ko Prytanne ma wuli ni bilisi niyɔrɔ sara ye de. N'i ye jaabi bakuruba ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ sa ko maa min ka moyenne cayara ni bɛɛ lajɛlen ta ye ɲinan o ye Abibatu Kɔnti Kulubali ye. Ale bɛ Prytanne militaire la a ka nɔti o ye 18,72 ye. 18 buruburu 72. Ale Prytanne ekɔliden don Katikaw fɛ yen nin y'ale taalen ye kilasi 10 na. maa min kɛra filanan ye Mali bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan o ye Bubakari So ye. Ale fana ye Prytanne maa ye nka ale ka kuru ye 17 buruburu 10 ye. maa min kɛra sabanan ye o ye Usumani Sogoba ye. Ale ta ye 16 buruburu 52 ye. Ale fana ye Prytanne ye. maa min kɛra sa jɔyɔrɔ 4nan ye o ye Sunkalo Bɛngali ye. Ale ta ye a ka moyenne o ye moyenne d'admission o ye 17,91. o tɛ 17 buruburu 91 wa. min ye Sogoba ta ye n'o kɛra sabanan ye 18 buruburu 28. min ye So ye n'o kɛra filanan ye 18 buruburu 31. fɔlɔ o kɛra 18 buruburu 72 ye. Falaye maa min kɛra jɔyɔrɔ 5nan ye fɛn in na o ye Demba Hamu Ture. Ale ta kɛra 17 buruburu 90 ye nka ale ka ekɔli o ye les Sims ye. Yan'o cɛ sa 4nan o ka ekɔli o ye les Jumelles ye o bɛ bɔ Bakɔ Jikɔrɔni. les Sims ale bɛ Jelibugu la. jɔyɔrɔ 6nan maa min y'o sɔrɔ o ye Aminata Dugure. ale ta kɛra 17 buruburu 89 ye. ale ka ekɔli ko cours moderne bilingue Amadu So ale ye o maa ye Lafiyabugukaw olu fɛ yen. Fala n'o ninnu bɔra la tɔ bɛ Prytanne maa ye. maa min dalen don ka sa Amisetu Tangara o min ye 7nan ye o bɛ Prytanne na o ka kuru o ye 17 buruburu 89 ye. min dalen don ka n'o ye 8nan ye o ye Somoro nin ye dɔngɔnɔ ye dɛ. Hermes Somoro ale fana ye Prytanne maa ye. a tɔ bɛɛ lajɛlen Somoro wo Modibo Sisoko wo min ye Fatumata Jara ye o ka taa se Kansara Seri Jaabi ma o
ninnu bɛɛ lajɛlen tan fɔlɔ minnu taara 8 o ye Prytanɛ maaw ye donc o kɔrɔ ko Prytanɛ militaire olu de kɔni ɲina dɛfuko la u jɔyɔrɔ bonyana kosɛbɛ hali n'o y'a sɔrɔ Salu Nasiru fana u kɛra premier national ye Mali gouvernement ko sa ko ka yɛlɛma don sɔngɔkow la sɔngɔ minnu bɛ yen n'o bɛ kɛ baarakɛyɔrɔw la ko k'a danganama bɛɛ lajɛlen ye premier ministre ale taara CNT la don min a ye layidu ta sa ko min ye baarakɛyɔrɔw la wari bɛ bɔ ka fɛn minnu san ko k'a bɛɛ lajɛlen dulon wa ko k'a dulonnen to yen han min ye a ka ɲɛfɔli min kɛra CNT la o taabolo filanan n'o o y'a ka plan d'action ye san 2025 san 2026 k'a bɛ tali kɛ o la yɛlɛmaliba minnu kan ka kɛ an ka jamana kɔnɔna na min ye nin ko in ye ko a na dɔ bɔ maa minnu bɛ sɔngɔ 2 sɔngɔ 3 sɔngɔ 4 sɔngɔ 120 t'a fɔ ko ɲɛ tɛ sɔrɔ a la n'a yɛlɛla sufɛ a bɛ jigin dugu ma an b'an ta to ni dugu jɛra o na bɔ a la sen bɛɛ lajɛlen na a ye k'a dɔn k'a fɔ nin de don an balimakɛ dɔ y'a fɔ studio tabani maaw ye ko don dɔ la k'ale taara k'a bɛ taa ravɛki kɛ ale tun tɛ kun ni ju ni ɲɛ dɔn a la koyi u ko 1000 don yɔrɔ min ale ye 1000 ci u tɛgɛ ale selen a ka so denmisɛnninw ko ba ko fu don o y'a sɔrɔ ale ye 1000 di anw y'o ngalabuti anw kɔni anw bɛ administration la ye dɛ n'i nana an sɔrɔ yen an bɛ yen Falaye min ye waleya in ye dugudenw bɛ k'a fɔ han ko premier ministre a k'a jija nin ko in na nka a kana da dalafɔli ma dɛ ko n'u ko k'a to yen ko fɔ a ka lakɔlɔsi anw yɛrɛ b'o o ko la han sisan n y'a fɔ ko fɛn caman bɛ gouvernement b'a fɔ nka lakɔlɔsili de b'a jɛ ko sɔngɔw kɔni mana dulon k'o ye ko bɛɛ lajɛlen bannen ye Segukaw ko ka foli ta ka ɲɛsin gouvernement ma nin ko in na ko nka a bɛ kuma na dɛ ko nɔn tɛ ko Segu ya ko fɛn bɛɛ lajɛlen n'a sɔngɔ na ni i ɲɛda k'i ɲɛda de bɛ filɛ k'i ka sɔngɔ fɔ sisan ko ɲɛda filɛ na bɔ a la pewu bɛɛ lajɛlen n'a dɔn k'a fɔ min don wa yanni i ka bɔ i ka so k'a fɔ ne ka wari ma dafa n y'a kɛ tan ko i n'o bɛɛ dɔn sen yanni i ka se a ko kɛnɛ kan wa min ye dunkojuguya ni yuruguyurugu kɛlɛbaa minnu b'an ka jamana kɔnɔ yan olu ko nin waleya in ka ɲi k'a bɛna na danaya ni tilennenya ni laadiriya ye ni maa min t'a fɛ ka faso nafolo dun n'i t'a fɛ ka yuruguyurugu kɛ k'i n'a dɔn k'a fɔ ko nin ko in sigikun ye sen kan ka jɛlenya sigi Baba Boubacar Keita n'ale y'u ka secrétaire général a ko n'u yɛrɛ bɛ nin waleya in kɔ u b'a senkɔrɔma don gouvernement k'i jija nin n'a ɲɔgɔnnaw ka caya kosɛbɛ k'a bɛ dɔ bɔ dunkojuguya ni yuruguyurugu la namara ale ni ka faso nafolo kɛ i kelen ta ye walima musaka min bɛ sɔrɔ k'a k'i kun ka yaba ne ko aw ta bɛ dulon yɔrɔ jumɛn aw bɛ to k'an ka mobiliw jɔ an bɔtɔ duguw la u b'a fɔ ko aw minnu ye étranger k'aw ka 400 de aw minnu ye Malien aw ka 200 de o bɛ na nɔrɔ cogo di sisan est ce que o yɛrɛ ye sariya ye fɔlɔ ni sariya tɛ an t'a ɲini mɔgɔw fɛ u kana sara u k'a fɔ k'u t'a sara ou bien u ka wulikajɔ kɛ k'a ɲɛfɔ ɲɛmaaw ɲɛna parce que olu wari ninnu caman fana tɛ Wakande kɔnɔna sɔrɔ dɛ n'an bɔra yen Siraba Kasara dɔgɔkun o sigira Kulukorokaw fɛ yen maa 300 ɲɔgɔnna u y'olu de wele Anazɛli Borofaran bɛ yen ka ɲɛfɔli kɛ bɛɛ lajɛlen ye ko Kulukoro kɔni accident kɔni k'o ti fɔ ka ban waati o waati an yɛrɛ taatɔ Sibibu y'an lajɔ fo k'an sɛgɛn i ye nɔngɔn bɔ dɔrɔn kɔrɔ a ye taa dɔɔni dɔɔni komi e don a ye taa dɔɔni dɔɔni n ko u b'i minɛ Falaye fɛn dɔ b'o bolo u b'o don i ni dugɔrɔ ka dɔ don i tulo la ka dɔ don ka tila ka i fɛ wa i ka mobili fana bɛna vitesse min na u bɛ tila k'o fana yir'i la sira kan tuguni k'i yɛrɛ ɲɛ b'a la dɛ kɔrɔ aw tun bɛ ka taa dɛ donc o minɛnw b'u bolo an yɛrɛ o ye sira kan bi a kɔni y'an nisɔndiya u k'u jija baara ka se ka kɛ n'a ye Kulukorokaw ko k'olu ta tɛna da dɔgɔkun kelen ma koyi k'olu bɛna don du ni du ko ka ɲɛfɔli kɛ ko sabula kamiyɔnbaw ani cɛncɛntalaw k'olu ye tiɲɛni caman kɛ olu fɛ yen wa denmisɛnninw ko olu na olu fana la faamuya an kɔni bɛ min ɲini ɲɛmaaw fɛ bolimafɛn dɔw bɛ Bamakɔ duguba kɔnɔ siraba fan dɔw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la katakatani fali wotoro baganw aw ka ɲɛɲini ninnu na dɛ bi Ala de farala anw kan n'o tɛ aw kun t'anw ye o saga de ye anw ɲɛkɔrɔma tigɛ bi anw y'an sumaya minnu nana anw kɔfɛ olu ye ɲɔgɔn dasi fo ka denmisɛnnin 2 sen kari saga de tilara a tigi la dɛ fɛn dalala la yɔrɔ in tɔgɔ ye di Institut Marchou dalala la ka na non a jugara dɛ a jugara yɛrɛ de donc saga filɛ
katakatanin filɛ faliwotoro filɛ nin ye ale ni fɛnmisɛn caman de bɛ Bamakɔ circulation na bi bi in na n'u bɛ fɛ a ka ɲɛnabɔ u k'olu sen bɔ a la fɔlɔ duguba tɛ se ka kɛ fɛn bɛɛ boli yɔrɔ ye bɛɛ ko n bɛ ka n dahirimɛ ɲini an bɔr'o la an taara sɔrɔ baseni min bɛ cɛncɛn cɛ baseni jɛmani Peugeot in o fana kɛlen don k'i sen fila waga k'i disi da ne ye cɛ ɲininka n ko ni ŋɔni ko k'ale bɛ k'a dahirimɛ de ɲini n ko awɔ tiɲɛ don mɛ ni fɛɛrɛ ma sigi sen kan ka nin ko ninnu dɔw lajɛ kuma tɛ baganko in cɛ ka saga a n'a den ni juru tilara la o de ye accident ba wuli bi mɔgɔw ni tun bɛ se ka to a la parce que i mana bagan ye cogo sugu la i tɛ se ka vitesse ta ka d'a kan bagan dun filɛ nin ye a mana kuma tɛ saga ale ni misi yɔrɔ wulu ninnu sɔrɔ man di ani ba kɔni tɛ sɔrɔ o nka k'u hakili to a la yaasa ɲɛ bɛ se ka sɔrɔ a ko dɔw la cogo min na Kucalakaw fɛ yen tile 5 baara bɛ sen na maaw bɛ se ka wolosɛbɛn a nafa dɔn cogo min wolosɛbɛn bɛ se ka sɔrɔ cogo min duguden tɔnw olu ɲɛmaaw bɛ a kɛnɛ kan min ye dugutigilakaw ni kabilatigiw ye ka taa fara alimamiw ka musow ni denmisɛnninw kinw olu ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen welelen don jɛkulu min bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko centre maya ale ni sisikaw ka baɲumankɛtɔn bɛ n'o ye LVTAC ye olu kɛlen don ka nin kɛnɛ sigi sen kan yaasa min ye wolosɛbɛnko ye a bɛ se ka ɲɛfɔ cogo min na ka ɲɛ ayiwa Kucala kelen in kɔnɔna na couvre-feu daminɛna yen fana dɛ commandant de zone n'o ye kɛlɛbolo min bɛ yen n'o ye Segina ye ale kɔni y'a jira sa ko k'a fɔ arajosow kan kabini kununko Kucala n'a marabolo lajɛlen kɔnɔna na ko couvre-feu nin y'a daminɛlen Kucala nɛgɛ kanɲɛ 22 ka taa se sɔgɔmada kanɲɛ 6 ma n'o ye 6 heures du matin ye bolimafɛn sugu bɛɛ giriman fara fitinin kan katakatanin fara moto kan k'a bɛɛ lajɛlen de bɛ a la yaasa ka se ka kow sɔ nɔgɔya min ye taji feereli ye bɔlɔn fɛ k'o fana ka dabila gataki an y'a sɔrɔ studio tamani ale ka bɔlɔlɔ siraw olu fɛ ko ka se ka dulɔ o doncogo jugu an ka jamana kɔnɔ douane ale ye wulikajɔ kɛ o ko hukumu kɔnɔna na douane a ɲɛmaaya soba ale kɔni tun ye ladilikan ni bilasiralikan di douane bolofara bɛɛ lajɛlen ma yaasa u bɛ se ka wulikajɔ kɛ cogo min na fɛn jugu kana se ka don an ka jamana kɔnɔ nin waati in na min ye douane ye a bɛ ka baaraba belebelebaw caman kɛ juillet kalo tile 15 wulikajɔ dɔ senfɛ sa douane kibaruya ɲininaw minnu ɲɛsinnen don yuruguyurugu olu kɛlɛli ma olu de ye camion dɔ minɛ Baginda fanfɛla la camion min n'a kun fɔlen don kosɛbɛ dulɔ caman na taalen don ka taa dulɔ ninnu bɛɛ lajɛlen jigin magasin kura dɔ kɔnɔna na camion yɛrɛ sen 20 u y'a ye k'a fɔ sa ko min ye mɔbili fitinin 3 fana tun b'a la minnu bugunatigɛ ye jamana wɛrɛ ta ye n'o ye a immatriculation ye ko u mana sira yɛrɛ fɛ koyi siraba u y'o bila pewu ka duguma sira ta ka na don Baginda kɔnɔna na dulɔ in sa ka jiginni daminɛ waati min na olu hakilila tigɛlen don ani sɔgɔma su fɛ dɔrɔn polisiw sina ka na ten n'o ye douanelakaw ye ko aw bɔra min aw bɛ taa mini u ka sɔrɔ k'a ye sa fala ye aw ka dulɔ min tɔgɔ ye ko vodka u ka dulɔ min tɔgɔ ye ko vodka an k'a fɔ ten ko vodi vodka carton 311 o de yera min ye 1700 o fana n t'a dɔn ko boisson ko extreme wa mun de o fana yera ye camion 3 fana kun falen don camion min ni bɔyɔrɔ ma dɔn o la ani donnitaminɛnw conteneur 6 nin bɛɛ lajɛlen k'u donna ni nin ye dibidibi siraw fɛ k'a sɔrɔ u ma fɛn fɔ waati min na olu kɔntannen don sa a ye nin jigi joona san finnen don an ka nin ko ɲɛnabɔ an ka duuru don fiɲɛ na olu latigɛlen pewu hakili tɛ cɛnin min na o sina k'a fɔ ten ko a y'a jɔ dɛ an ye dɔ kɛ ten a y'a bolo kɔrɔta minnu kun sigilen don pan kan n'olu tun bɛ tigɛ ɲimi na olu wulila ko anw ye douane baarakɛlaw de ye koyi a jatigɛ bonyana dɛ n fa bara ɲɔgɔnna ko k'u b'u sɛbɛ ko kan'a kɛ dɛ ala ka n'i ci i bɛ bɔda la sa nka kana bɔ n'i bɔra i t'a se fila fo ka so da dɔgɔya mɔgɔw la douane a cɛdenw u y'o baara min kɛ nin ye dulɔ buteli ni dulɔ carton ni dulɔ conteneur ni dulɔ magasinw k'a bɛɛ lajɛlen sasa k'a fara ɲɔgɔn kan k'u ka ɲɛmaw wele
k'a f'u ɲɛna anw bɔra ninnu kan yan a mɛnna nka an kun bɛ sɔmi janyana kosɛbɛ o la sa min ye douane ɲɛmaalakaw ye olu ka sɔrɔ ka maaw wuli ka na kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka na ko ninnu bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'a fɛsɛ u y'a ye sa k'a fɔ ko min ye sigana tunu mun kun b'u la maa ninnu k'u donna sira cɛjugu fɛ o la sa min ye douane ɲɛmaaba ye inspecteur général de douane Amadu Konate ale fana ye a ka cɛdenw k'u fo k'u waleɲuman dɔn ko sabula a y'a f'u ɲɛna a mɛnna kabini san daminɛ a y'aw hakili to aw yɛrɛ la a ye yɔrɔw kɔlɔsi aw kana sira to aw kana pankurujigi kɛnɛ to aw kana ji to aw kana kɔ to aw kana ba to fɛn o fɛn bɛ ni sigana donna aw la a y'a sɛgɛsɛgɛ k'aw bolo da tiɲɛ kan k'o dɔ de kɛlen filɛ nin ye min ye inspecteur général de douane ye Falaye jare ŋana ye koyi kana filɛ ta han a bɛ to k'i bila cɛminɛnw na koyi a yɛrɛ bɛ mɔmɔli kɛ ka tila k'a fɔ k'a ye taa yan fɛ ko nin bɛ yen u bɛ taa sɔrɔ o dafalen bɛ yen Konate a ko duwalilakaw ma sɔrɔ min b'an ka jamana kɔnɔ bi a ka dɔgɔ jamana mago bɛ musaka minnu na anw de kan k'a ɲini ka caman fara a kan k'o la da tɛ yen suna tɛ yen u kana siga u kana tagani u kana makari fɛn o fɛn bɛ yen n'o ye sigana ye u k'u bolo d'a kan sabula min ye Aliseni Sanu ye a ko k'u ka baara kɛ cɛsigi ni lafiya kɔnɔna na a ko k'a b'a ka cɛdenw fo min ye douane direction de renseignement maaw ye u ye nin wulikajɔ min kɛ nin su ni tile ka se k'u bolo da nin ko ninnu kan k'o ɲɛna directeur général a ko fana ko a b'a da u tulo kan ko baara minnu filɛ nin ye n'u bɛ k'olu sigi sen kan a bɛ ka kɛ ka bɛn ni waleya caman ye waleya minnu ni douanelakaw yɛrɛ ka yɛlɛmaliba minnu bɛ sen na n'o ye yɛlɛmani 36 ye k'a bɛ tali kɛ o sinsinni a n'o banbali la k'o la sa u k'u jija fɛɛrɛ minnu fil'u bolo nin ani basigi ni hakili basigi min b'u la nin waati in na u ka se k'o kɛ baarakɛla ye min bɛna nafa ɲɛ u ye don tɔw la k'a b'u fo k'u waleɲuman dɔn n'o ye inspecteur général de douane Amadu Konate ye Falaye i b'a kalama k'a fɔ k'an ka sariyaso mɔgɔw k'u ye sɛbɛn caman sɔrɔ wa code pénal ni code de procédure pénale nominali ni nominali sɛbɛn ŋaniyaw bɛ ta min kɔnɔ ani siginidenw bɛɛ lajɛlen bɛ sɛbɛn min kɔnɔna na ka se k'o ɲɛfɔ an ka magistraba ninnu ye sa min ye Mamudu Kasoge ye ale ye baara kɛ nin kalo in tile 15 k'a kɛ jɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ye Mali magistrat wele ka bɔ Mali fan bɛɛ lajɛlen na Togoda ni Buguda ani Bamakɔ kɔnɔna na yan k'u kana sa min ye code pénal kura ye code de procédure pénale kura ka taa fara sariyakisɛ minnu bɛ yen n'u b'u lawaleyali baaraw kɛ olu yɛrɛ k'a dɔn k'a fɔ mun bɛ sɛbɛn ninnu kɔnɔ k'a dɔn a la kari barosigi min filɛ nin ye diɲɛ seleke naani ka tɔnba min bɛ yen n'o ye baarakɛlaw ka tɔn ye Mali minisiriso min bɛ kiiriko kunna a n'o de bolo bɛ ɲɔgɔn bolo ka nin kalanbulon in sigi sen kan maa mafalenw caman fana nana min ye magistrat kɔrɔw ye olu fana bɛ kɛ kɔnɔna na Mamudu Kasoge kuma daminɛ na a ko a bɛ min f'u ye kabini sɛbɛn ninnu kɔni fasirila jamanakuntigi fɛ k'a tɛgɛnɔ bila n'o ye promulgueli ye décembre kalo tile 13 k'a donna ba la ko ye san 2024 ko bi ko nin ye yɛlɛmaba de ye Mali ale kiiritigɛ bankun kan k'o la sa sɛbɛn minnu filɛ u bolo nin ye siginiden 772 o de bɛ a kɔnɔna na yɛlɛma minnu kɛra la sa o ye k'a fɔ ko kɔrɔlen minnu tun bɛ yen n'o ye sɛbɛnkɔrɔ ye sa 328 o de kɔni bama yɛlɛmana k'o kɛ kura ye ka se ka dɔ fara o kan code de procédure pénale ale kɔni bɛ taa se sa fo siginiden 1000 nin duru si mani dɛ procureur w'aw kalalen don sa nka 1373 o duru si to a fɛ o ma nɔgɔn dɛ ko k'a sɔrɔ kɔrɔlen tun ye 334 ye bi min ye Mamudu Kasoge a ko yɛlɛma ninnu sinsinnen don mun kan o ye laɲini minnu kɛra magistraw yɛrɛ fɛ u ka baara nɔgɔyali kɛcogo la sariyaso nɔgɔyali kɛcogo la kiiri bɛ se ka kɛ cogo di maaw mana na kiiri fɛn minnu bɛ minɛw fɛ u ka se ka don ba la cogo min na sariya ta na sira fɛ bin kana kɛ maa kan k'u k'olu bɛɛ lajɛlen ɲini k'o ɲɛdɔn nin sigili ko in senfɛ a y'a yira sa fana k'a fɔ ko min ye baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛlen don sɛbɛn fana b'a la Falaye min ɲɛsinnen don jɔnya kɛlɛli ma an ka jamana kɔnɔ a n'a dafa sɛbɛnw ka kɛ ni diɲɛ seleke naani yɛrɛ ye a ko fana dugudenw maa minnu b'u ka jamanaw bila ka na an fɛ yan tunkaranke minnu bɛ tɛmɛ fɛn o fɛn n'o bɛ kɛ ka ɲɛsin bamanciwale ka wale kɛbaaw ma ko nin bɛɛ lajɛlen bɛ sɛbɛnkura ninnu kɔnɔna na a ɲinina sa magistraw fɛ u k'u jija u ka nin sɛbɛn ninnu dɔn fo k'a dɔn a la kari ko in a dayɛlɛ kɛnɛ kan sa tiɲɛ don maa mafalenw caman tun bɛ yen Amerikɛnw ka lasigiden ni o y'u ka ambassadeur ye ale tun b'a kɛnɛ kan minisiriso n'o ye sariyaso minisiriso ye a n'a dɛmɛbaa jɛkulu u bɛɛ lajɛlen kɔni tun bɛ ko in ale kɛnɛ kan ko min ye baabu ye ko a kɔcogo ɲɛna sabula magistrat caman bɛ yen olu ye faamuyali sɔrɔ baara in ale taabolo la ka kɛrɛ ni laɲini ye laɲini min n'o ye sariya kura ninnu ye
u dɔɔni n'u lawaleyali u ka se ka sigi sen kan Falaye ko covid wari procès nana sigi ne kɔni datɔ don dugu la sini ni sinikɛnɛ parce que covid ko in an ye émission caman k'a kan dɛ ala bɛ tiɲɛ de fɛ an kɔni ye émission caman k'a kan an ye émission k'a kan dɛ an ye masque yɛrɛ tɔ bɛ ne bolo hali bi gel bi yan n kun bɛ kibaci ka taa di maaw ma an kɔni y'a k'a kɛcogo la maintenant n t'a dɔn o tun bɛ mun d'anw ma fu n'olu de don ou bien anw yɛrɛ taara masque minnu san Jawusu ninnu fɛ n'olu de don ani a kuma ka ca dɛ Falaye ne yɛrɛ ye kuma dɔ mɛn ko kiiri dɔ kan ka sigi sen kan an ka tɔgɔtigiba dɔ k'a bɛ kaso la ko nka k'a ye journaliste tɔgɔ di ko wari dɔ bɛ anw na ne ko n ko bon komi maa lasɔminen ye suba ye ne ko minisiri ka cɛba n ko e bɛ ka n ti ko ayi dɛ k'a fɔra ko n ka min nɔti ta ko n k'o nɔti ta n ko e da sera min ma an ka t'o fɛ an ka ninnu an ka covid to yen ni e bɛ ka nin min fɔ nin ko caman kɛra jamana in kɔnɔ de koyi presse an ye caman minɛ dɛ tiɲɛ na an ye caman minɛ dɛ parce que a bɛna d'anw ma sira min fɛ a bɛ fɔ ko baara de fu ye nka ni i tɔgɔ sɛbɛn ka bila yen min na o kuma a kuma bɛ sɔn ka ca sinon ko procès 3 de bɛ nalen a fɔlɔ covid wari mun donna covid ko la maa minnu minɛnen don a la n'u bɛ kaso la o procès bɛna sigi maa minnu bɛ yen n'olu bɛ kɔɔri sɛnɛnaw ka tɔn kɔnɔna na ni o kɔɔri ko kun ɲagamina kosɛbɛ o fana procès bɛna sigi a dan ma nin waati in na bɛɛ lajɛlen ye kuma dɔw fɔ transition yɛrɛ kunkanko kan ka kɛ ni maa minnu bɛ yen n'olu ye dɔw ta o fana ko fana bɛna kɛ nka fɔlɔ min kɔni papiyew labɛnna n'an y'o mɛn o ye covid ta ye o kɔfɛ sɛnɛko bɛ sɔrɔ ka tugu o la o bɛ sɔrɔ ka k'an donnen fɛn kɔnɔ nka a bɛna sigi cogo min minisiriso mɔgɔw yɛrɛ bɛ o baara la fɔlɔ nka sɛbɛn min kɔni banna pewu n'o sɛgɛsɛgɛliw banna o ye covid ta ye bon ne kɔni tɛ masque donna nun na tuguni dɛ a tɔ foyi tɛ n bolo tuguni ala k'a ko kɛ k'a ban kiiritigɛlaw n'ala sɔnna a ma u yɛrɛ ye baara dɔw kɛ tile 2 in na an bɛna ji dɔw sɛnɛ ka kuma tɛ fa tɔgɔ ma tera cour suprême président a kan ka fo parce que fɛn caman de fɔra cɛ in ma a y'i jɔ a jɔyɔrɔ la vraiment ni mɔgɔw ye ɲumanw kɛ an k'a f'u ɲɛna quoi Timo ka taa se Wafi Ugade ma ale ni Bamasa min yɛrɛ ye kiiri in yɛrɛ ko ɲɛnabɔ vraiment Mali kun famana k'a ye k'a fɔ ko i bɛ nin sɛbɛn sugu ta k'i b'a baara kɛ k'u t'i bɔ a kan nka Falaye n ye min fɔ yan n bɛ segin o de kan kiiri a sigi cogo hali bi an ka farafin jamanaw kɔnɔ ni ɲɛmaaw ma sɔn min ma o tɛ kɛ dɛ n'i ma ɲɛ k'i bɛ nin sugu kɛ o k'a sɔrɔ fɔlɔ ɲɛmaaw yɛrɛ jɛlen don n'a ye olu fana jɛlen don a ko la u b'i to yen k'i ka baara kɛ i bɛ fɛ ka baara kɛ cogo min o fana b'i sinsin parce que jɛgɛ fanga ye ji ye ji fana fanga ye jɛgɛ ye dɛ ji jɛgɛ t'a man di dɛ su in na ta ne bɛ kuma jɔ yan an bɛ taa Tumutu Mamu Dafe ale sera yen bi Tumutukaw u tun ye ŋaniya min ta miliyari 10 k'u bɛ yɔrɔ min jɔ o yɔrɔ kɔni an jɛr'o kɔ fɔlɔ an bɛ se ka mun kɛ sisan Tumutu yɛrɛ dugu kɔnɔna na sɔrɔdasiw kɔni checkpoint jɔli daminɛ ka Tumutu dugu bɛɛ lajɛlen lamini 7 kan ka jɔ 1 banna baara minnu bɛ sen na Mamu Dafe donna bi Tɔnbukutu kɔnɔ a bɛ ka taa biennale a labɛn baaraw jateminɛ Tumutukaw fɛ mun ni mun bɛna sigi sen kan aw tun ye min laɲini o tɛna sɔrɔ mun bɛna laɲini a bɛna lawaleya cogo di mɔgɔw bɛ si min ɲɛnajɛw bɛ kɛ min turufu bɛ jigin min officiel bɛ jigin yɔrɔ jumɛn ni président nana ni premier ministre nana ni Kassim Tarawele nana olu bɛ jigin mini Fala an fana b'a la koyi n ko on zone équipe non an kana jani bɛɛ de bɛ taa o n y'a fɔ n buranakaw ye n ko kɔni a ye so dɔw fura k'o bila dɛ ni maaw ta ma sɔrɔ an burana bɛ yen an bɛ taa yen an bɛ jigin an burana na u ka taa n'an ye dɔrɔn an bɛ taa jigin an burana na Dafe
Yana ka taa Malikura taasira mɔgɔw y'a wele a ye min sɔrɔ la Adel Samake ani Mark Kulubali ka bɔ ORTM na an ka jɛ k'o filɛ. Aw bɛɛ lajɛlen ye ni waati na ani an ka jamana minisiri min don o bɛ bololabaara ni seko ni dɔnko ani hôteliko ani tourisiko kun an ka jamana kɔnɔ ni o ye minisiri Mamu Dafe minisiri ni wula i ni se an bɛ ya hukumu min kɔnɔ o ye Malikura taasira ta ko sabanan ye ni o ye an ka jamana gouvernement ka taabolo sigilen ye sen kan ka kuma di minisiri bɛɛ lajɛlen ma i k'i dantigɛ i ka baarakɛlen fanbaw la nin waati ninnu kɔnɔ jamana denw ye ka ɲininkali kɛ minisiri la ni mɔgɔ minnu baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o ye an ka kunnafonidila Adel Samake ye. Adel i ni se. Marque ni se. Ale bɛ Renouveau Télévision ale ye kunnafoni di la ye an bɛna fɔlɔ ka ja dɔw lajɛ ni o ye minisiso ka baaraba kɛlenw nin waati laban ninnu kɔnɔ an bɛ olu lajɛ ka sɔrɔ ka ɲininkaliw kɛ minisiri la. O kɔfɛ jamanadenw ye hakilila di ja dɔw kɔnɔna na an ka ɲininkɛlaw fɛ an bɛ olu fana lamɛn o kɔfɛ ka sɔrɔ ka minisiri lamɛn waati nata ko bololalen na a ka minisiso kunkan nin de ye baara taabolo ye ayiwa minisiri i ni se ko kura mɔgɔkɔrɔbaw ko ten ko fɛn min ma senna teliya o kelen de bɛ dala teliya an bɛ musée national la yan n'o ye an ka jamana fɛnkɔrɔ marayɔrɔ ko cakɛda ye kun jumɛn na i y'a kanu an kana nin kɔrɔfɔ sigi musée la yan. A kun min na an ko an ka na yan musée y'an ka kɔrɔlenw n'an ka hakilina kɔrɔw an ka tabiyaw n'an tacogo o marayɔrɔ de ye musée kɔnɔna ye wa n'i nana musée in na an ka fɛnkɔrɔbaw de bɛ musée in na fɛn minnu don bi n'a a nafa ka bon diɲɛ kɔnɔ kosɛbɛ a b'an ka kunun fɔ a b'an ka bi fɔ a b'an ka sini fɔ donc n'i y'a mɛn ko seko ni dɔnko a sunkɔrɔla dɔ ye musée ye. I ko n y'a fɔ cogo min na an bɛ na ja dɔw lajɛ ja minnu ni o jaw ninnu labɛnna i ka minisiso ka baaraba kɛlenw kan nin waati ninnu kɔnɔ ja ninnu labɛnna faso kunnafonidisoba ORTM fɛ an ka jɛ ka minisiso ka baara lajɛ. Nin kalo 6 in kɔnɔ minisiri Mamu Dafe ka baarakɛta dɔw bolila jamana foroba kalanso 3 sirabaw ni bɔlɔnbaw k'o camanw tɔgɔw yɛlɛma k'u tɔgɔw da maa minnu ye kobaw kɛ ka tɛmɛ jamana seko ni dɔnko hukumu kɔnɔ min tɔgɔda kɛra jamalajɛba ye ka kɛnɛkuntigiya di minisiri ɲɛmaa ma. Seko ni dɔnko san ye fɛnɛ kalan laadalafiniw an danbew ani an ka kokɔrɔw jirali ye kɛnɛbaw sanfɛ ani sigi ka kuma ɲɔgɔnyaw kɔnɔ. Hôtelkow ni bololabaara minisirisow ni ANPS ani avoku ka bolodi ɲɔgɔnma kɔnɔ. O kɛra sababu ye ka seko ni dɔnko kɛnyɛrɛye baarakɛlaw don amu la. Ɲinan seko ni dɔnko san 2025 kɛra sababu ye ka tɔgɔ kɛrɛnkɛrɛnnen di bolola baarakɛlaw ka baarakɛlenw ma n'o dɔ ye Label Mali ye. Yɛlɛmaw donna ɲɛmayasigiw fɛnɛ la ka waati kɛrɛnkɛrɛnnen di u ma. Seko ni dɔnko sanfɛ kalanso dɔ bilara sen kan tourisme ko ka se ka segin a yɛrɛ ma i n'a fɔ a togo kɔrɔ. A kɛra sababu ye fɛnɛ ka sariya sɛbɛnw lakuraya maa minnu bɛ taa ni ka segin kɛ an ka jamanaw ni jamana wɛrɛw cɛ o baaraw ka se ka segin u nɔ la. Baara belebeleba min kɛra tuguni o ye ka jɛkulu sigi AES jamana 3 kɔnɔ ka lasigidenw sigi seko ni dɔnko yiriwali kama walasa seko ni dɔnko yanga ka bonya ka taa fɛ. Bolonɔ bilara bɛnkan sɛbɛn dɔ la seko ni dɔnko sabatili la Segu mara la AES jamanaw kama a kɛra seko ni dɔnko dɔgɔkun kelen ɲɛnamayali sen fɛ. Mɛ kalo tile 7 ani a tile 8 san 2025 AES jamanaw jɔnjɔn baaraw bilara sen kan Bamako yan. O kɔ AES jamanaw seko ni dɔnko minisiriw sɔnna jɔnjɔn in ma ka sɔrɔ k'a yira u ka jamana kuntigiw la. Alamisa don mɛ kalo tile 8 tɛmɛnen seko ni dɔnko minisiri ye Banamba dugutigi ni a ka jamakulu bisimila. A kɔrɔfɔw bolila Banamba jamalajɛ furu kan ka kɛɲɛ ni dugutigiw ka kuma ɲɔgɔnya ye ko nin ye a siɲɛ fɔlɔ ye seko ni dɔnko minisiri ka olu bisimila. Nin ye o san 200 ye. A ye yɔrɔ ɲɛnamaw dilan jamana kɔnɔ seko ni dɔnko arajo ni telew nasira fɛ ka yɛlɛmaw dun
an ka jamana seko ni dɔnko baarakɛlaw ka hakɛw ɲinini kɛtogoyaw la seko ni dɔnko tɔgɔla yɔrɔ kuraw jɔra a ka baara dɔw fana bilara sen kan fana n'o ye triangle balafɔn min bɛ kɛ Sikaso ani biennale min ka kan ka kɛ Tɔnbɔkutukaw fɛ yen nɔ. Ayiwa minisiri ni ja ninnu lajɛlen kɔfɛ an ka jamana kuntigi a ye ɲinan san 2025 kɛrɛnkɛrɛn k'a kɛ seko ni dɔnko saɲɛ ŋaniya don taabolo don baara min ni a bɛ senna ka ban hakililaw sigira sen kan nka bi bi in na a hakilina in bɛ cogo di e ni i ka jɛɲɔgɔnw bolo n'o i ka cakɛdaw ye. Ni ci ka ɲininkali la an bɛ kuma daminɛ ni jamanakuntigi ka foli ye n'a ka nin hakilina sanuma in ye min kɛra sababu ye ka kɛ hɛrɛ ye jamana kɔnɔ n'a kɛra sababu ye ka jamanadenw fara ɲɔgɔn kan k'an ka na ni kelenya ye parce que n'i ko seko ni dɔnko i ko bɛɛ de parce que i bɛ kuma cogo min na i bɛ balo cogo min na i bɛ faamuyali kɛ cogo min na i bɛ kɛcogo yɛrɛ adamadenya tacogo la a bɛ fɔ bɛɛ de ma ko culture ani ka miiriya cogo ani ka baara kɛcogo ni san taara ka ɲɛsin o ma yɔrɔ kɔnɔ o y'an bɛɛ de ko ye san in a y'a ɲɛsin seko ni dɔnko ma a ye kuma belebeleba saba f'an ye k'an ka baara ko hakilina kumaba saba kan a ko an ka malikura ko la ɲɛnɛmaya an ka baara kɛ cogo min na malikura hakilinaw maliyɛn danbe bɛ se ka segin a ma cogo min na an bɛ se ka na cogo min na an ka seko an kɛcogow an ka tabiyaw an n'an ka lamɔcogow n'an ka bonyaw na bɛ sigida la cogo min na o bɛ se ka don an ka denmisɛnninw na cogo min na parce que ale ka kɔlɔsili la malikura tɛ se ka sabati ni maliden kura ma sabati donc a ko an ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ an ka kalan kɛ an y'o baaraw de daminɛ nin kalo duuru in kɔnɔ mali ekɔlisow la ani yɔrɔ caman na n'an b'a wele ko programme sifiso ani faso baro kɛnɛ a ko fana kuma filanan ko vraiment k'an k'an jija an ka sigidaw ɲɛnamaya a ko parce que hakilina ye mun ye n'i ye mali sigidaw jateminɛ sigida 19 ka fara bamako kan i bɛ taa sɔrɔ u ka ɲɛnamaya n'u ka ɲɛta cogoyaw tɛ kelen ye dɔw bɛ ɲɛfɛ dɔw bɛ duguma a ka ca ala fɛ baara caman kɛra bamako yan mais jamanakuntigi y'a jira ko an ka baara kɛ an ka région tɔw fana na sigida tɔw fana na pour que olu fana bɛ se ka ɲɛnamaya cogo min na olu fana bɛ se ka taaɲɛ cogo min na donc an y'o fana programme sigi n'an k'o ma ko sigida ɲɛta an bɛ taa sigidaw bɛɛ la an taara jateminɛ kɛ n'an nana sigida la an bɛna lajɛ sigida in taabolo ye mun ye dɔw ta ye bololabaara ye dɔw ta ye seko ni dɔnko dɔw ta ye bon a baaraw ka ca patrimoine baaraw b'a la an cogoyaw b'a la artisanat b'a la min kɔni bɛ tali kɛ ni an yɛrɛ ka cogoyaw ye donc an b'a essayer ka dɛmɛ kɛ pour que o bɛ se ka kɛ sɔrɔ siraw ye sigida la o de kama an ko sigida ɲɛta an bɛ baara kɛ pour que faamuyaliw ka kɛ ka ɲa pour que sigidaw ka se ka ɲɛnamaya kosɛbɛ pour que n'i bɛ sigida fɛn fɛn na i ka se ka i ka hakilina n'i ka baaraw kɛ i ka cogoya la wa i ka sigida bɛ se ka taaɲɛ cogo min na komi Bamako bɛ cogo min na sabanan mais a ko jamana bɛɛ la jamanadenw ka ca mais i bɛ taa sɔrɔ dɔw bɛ yen talan b'u la dɔnniya b'u la dɔnniya fitinin bɛ dɔw la mais n'i y'a jateminɛ dɔnniya bɛ bɛɛ la mais ko kɛcogo a n'a nacogo de b'a to dɔ ta bɛ dɔn dɔ ta bɛ baara kɛ dɔ ta tɛ baara kɛ a ko an k'an jija an ka sigidaw la an bɛ se ka kɛcogo ɲuman baara kɛcogo ɲuman ani kow taabolo ɲuman ani mɔgɔninfinya yɛrɛ sabatili ɲuman ana surtout an ka sifinnakaw olu bolo bɛ se ka don cogo min na baaraw la cogo min na k'an k'an jija an k'olu yɔrɔ jateminɛ kosɛbɛ parce que pour que malikura ka sabati fo sifiso mɔgɔw fana ka dɔnniya ka sabati donc an y'o baara fana daminɛ donc o ye jamanakuntigi ka hakilina kumaba saba min fɔra ɲɛna n'an bɛ ka baara k'o kan. Minisiri ne ka ɲininkali o bɛ tali kɛ nin san in na san kelen ko bila seko ani dɔnko minɛn kɔnɔna na a tɔnɔ ye jumɛn ye baara jumɛn ni jumɛn bolodalen don aw bolo. Baara caman bolodalen don an bolo parce que programme nin yɛrɛ an ye baara sugu kuruba 12 de boloda kumaba fɔlɔ ye sigida ɲɛta ye an bɛ baara kɛla région bɛɛ la pour que ka région bɛɛ la ɲɛnamaya ka baaraw sabati ka dɔnni siraw sabati pour que faamuyali bɛ se ka na jamana kɔnɔ cogo min na voilà donc o ye belebeleba fɔlɔ ye filanan fana an bɛ ka baara kɛ sifiso kan
pour que lamɔ bɛ se ka na ɲa cogo min na pour que maliden kura bɛ se ka jɔ a kolo la ka jɔ a yɛrɛ ye ka jɔ a ka du ye ka jɔ faso ye donc an y'o fana baara daminɛ donc an b'a wele ko talan maliden kura pour n b'a jira k'a fɔ seko talan y'o de ye ka dɔ fara i ka seko n'i ka dɔnko kan donc o bɛ yen maintenant mali ye gɛlɛya caman sɔrɔ san tɛmɛnen ninnu na o kɛra sababu ye kunnafoni ɲuman tɛ mali ka yɔrɔ dɔw la parce que u t'an kalama bilen kosɛbɛ mais an k'an bɛ ka baara kɛ pour que ka na ni tiɲɛ ye k'a ɲɛfɔ mali yɛrɛ bɛ cogo min na mali yɛrɛ ye min ye jamana bɛ cogo min na fɛn ɲuman minnu b'a kɔnɔ baara bɛ se ka kɛ ni fɛn minnu ye olu yɛrɛ diɲɛ mɔgɔ la donc an y'o baaraw fana daminɛ donc an b'o fɛnw yira pour que mɔgɔw bɛ se ka segin ka na fɔlɔ fɛ komi fɔlɔ fɛ Tɔnbɔkutu tun bɛ cogo min na Segu tun bɛ cogo min na Bamakɔ tun bɛ cogo min na mɔgɔw bɛ na an fɛ yen ka na Mali kura la parce que Mali kura bɛna diya parce que an bɛna an ka sɔrɔsɔrɔ yɔrɔ dayɛlɛ an ka fɛn ɲumanw fɛn min ka di diɲɛ mɔgɔw ye n'i y'a jateminɛ sisan n'i ye dɔnkili jateminɛ Mali dɔnkili ka di diɲɛ bɛɛ ye est ce que Mali dɔnkilidalaw bɛ fɛnba sɔrɔ a la ma d'a la an bɛ ka baara k'o la pour que o bɛ sabati cogo min na donc ko caman bɛ yen an y'o boloda an ko fana vraiment kalansow la an bɛna baro fana sigi sigidaw la n'an ko maaya ni danbe kɛnɛ parce que ko bɛɛ ye ko kelen de ye parce que ni pour que jamana ka sabati fo jamanaden ka sabati fo faamuyali ka na fo bɛn ka na pour que bɛn ka na pour que sabati ka na f'an ka ɲɔgɔn kumaɲɔgɔnya an ka sigi an ka kuma an ka ɲɔgɔn faamuya an ka bɛn taabolo kelen kan an y'o baara daminɛ nin y'a kalo 3 ye an y'a daminɛ Kulukoro an ye Mopti kɛ je crois que dɔgɔkun tɛmɛnen an ka mɔgɔw tun bɛ Sikaso an bɛna baro sigi an bɛ région mɔgɔ bɛɛ wele baroba an bɛ jamana seko ni dɔnkow an ka laadalatigiw n b'u bɛɛ fo nin yɔrɔ in na parce que depuis an ye baara in daminɛ u bɛɛ wulilen bɛ ka jɔ su ni tile n'an k'u ka taa yɔrɔ min na u bɛ taa yen historien donso a bɛɛ b'a la c'est à dire que mɔgɔ o mɔgɔ ni an ka dɔnniya kɔrɔ b'i la u bɛɛ wulila ka jɔ ka da sababu kɛ jamanakuntigi ka nin hakilina in kan an ye dɔw wele an ka département na dɔw yɛrɛ nana an sɔrɔ département na ko an bɛ se ka mun kɛ k'aw dɛmɛ donc olu de bɛ yala la ani partenaire caman ye baara kɛ ani ko mɔgɔw bɛ baara kɛ kanko la donc an bɛ baara kɛ région na pour que an ka kuma sigida gɛlɛyaw kan parce que n'i y'a ye gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ bi du de tiɲɛna pour que du ka tiɲɛ yɔrɔ i b'a sɔrɔ furu de tiɲɛna dɛ ni furu tiɲɛna du bɛ tiɲɛ ni du tiɲɛna denw bɛ tiɲɛ denw tɛ fa dɔn bilen donc a nana kɛ sababu ye ka na ni gɛlɛyaba de ye parce que anw hakili la k'a fɔ ko gɛlɛya bɛɛ ye kɔfɛ gɛlɛya de ye gɛlɛya bɛɛ bɔ kɔfɛ ka na non gɛlɛya bɛɛ tɛ bɔ kɔfɛ ka na kɔfɛ gɛlɛyaw bɛ yen mais gɛlɛya min b'an yɛrɛ fɛ yen an ka duw de tiɲɛna an bɛ se ka segin du ma cogo di du bɛ se ka dilan cogo di jamanakuntigi y'o de fɔ an ɲɛna donc an ye tɔn fana sigi n'an b'a wele ko danbe dɔnbaw olu fana bɛ n'an dɛmɛ u ni an ka laadalatigiw dɔnnibaa b'o la jeliw b'o la donsow b'a la mɔgɔ historienw b'a la olu bɛna sigi sisan mali région bɛɛ la cogo min na mara bɛ segin kɔrɔlen na cogo min na an bɛ se k'an ka denmisɛnninw jukɔrɔma tintin an bɛ se ka na ni bɛn ye jamana kɔnɔ cogo min na jamanakuntigi kelen ka hakilina in fɔ a tɛ se ka kɛ fo an ka sigikafɔ kɛ ka bɛɛ ɲininka i ka hakilina na an y'o de wele an ko états généraux sigikafɔ an ye tourisme baarakɛlaw wele an ye artisanw wele ka artistes wele ani an ka département ani ministre kɔrɔw ani dɔnnibaa caman nana an dɛmɛ an ye gafe dɔ dilan n'an y'a wele ko les recommandations an ye hakilina 89 o bɔra o gafe kɔnɔ k'a yira k'a fɔ n'o hakilina 89 in sabatira a bɛ kɛ sababu ye ka jamana sabati ka taa fɛ ka jamanadenw sabati k'a bɛ taaɲɛ don kow la a bɛ jamana taasira yira ne hakili la hakilina kumaba caman b'o kɔnɔ an bɛna hakilina ninnu de ta ka taasiraw dilan n'o ye san 10 nata in na fo san 20 nata in na an bɛna taasira yira an kan ka mun kɛ an ka seko ni dɔnko bɛ se ka don ba la cogo min na a bɛ se ka kɛ cogo min na an ka artistes an ka seko ni dɔnko tigilamɔgɔw olu bɛ se ka balo cogo di u ka baara la an ka artisans bɛ se ka sécuriser cogo min na
a kumaba dɔ kɛra avocat ye n'an ko ma ko statut de l'artisanat an ko fana an bɛna yɔrɔw labɛn cinémaw bɛ se ka bɔ yɔrɔ min na théâtre bɛ se ka bɔ yɔrɔ min na parce que an bɛna yɔrɔw fana labɛn baaraw bɛ se ka taa ɲɛ yɔrɔ min na parce que n'i y'a jateminɛ bi cinéma bɔ a bɛ na ni sɔrɔsiraba de ye jamana kɔnɔ n'i y'a jateminɛ seko ni dɔnko tulonkɛ mɔgɔw hakili la ko tulonkɛ gansan de don tulonkɛ min don fɛn bɛɛ b'a kɔnɔ parce que n'i y'a jateminɛ fɔlɔ fɛ an ka sigidaw la lamɔ tun bɛ kɛ ni seko ni dɔnko de ye théâtre tun bɛ kɛ ziiri tun bɛ da hali dessinw bɛɛ tun bɛ kɛ ka lamɔ kɛ ka denmisɛnninw bilasira. Minisiri Mamu Dafe baara min kalifa e ka minisiso ma a fɔra ko baaraw ka kɛ ka denmisɛnninw kalan an danbew la a bɛn'o baara kɛ cogo di ani o foroba taabolo min bilala sen kan ka don an ka kalansenw kɔrɔ ni o ye ka an danbew kalan o baara bɛ cogo di n'u k'a ma ko éducation valeur o bɛ hakɛ jumɛn na. O hakɛ an y'o daminɛ an ye ɲɔgɔnnaw labɛn ka ziiriw labɛn an ye artiste dɔw demandé ani an ka karamɔgɔw an ye ci bila olu ma donc an taara école minnu na an ye clubw sigi pour que olu bɛ se ka kɛ sababuya ye tuma bɛɛ dɔgɔkun kɔnɔ siɲɛ kelen an bɛna école la k'an ka laadalakow fɔ k'an danbe fɔ k'an ka taasiraw yira a bɛ se ka kɛ sababu ye ka dutigiw dɛmɛ u denw ka mara la parce que fɛn caman bɛ yen ɲinan kelen b'a kɔ ou bien taali kelen bɛ k'a to mais an bɛ hakilijiginw k'a la bon an y'a daminɛ a ko diyara denmisɛnninw yɛrɛ ye kosɛbɛ et donc an bɛ taa école la maintenant an bɛ barow fana sigi an bɛ étudiants wele parce que an bɛ taa école fondamentale la k'a ta 7e année la fo 9e donc k'a ta 13 ans fo 15 ans 9 16 ans o ye adolescents ye an bɛ olu an n'olu bɛ baara kɛ après lycée fana an bɛ taa baro sigi olu fɛ yen historien damadɔ b'an bolo ani mali dɔnnibaa damadɔ b'an bolo de façon volontaire olu nana u b'an dɛmɛ baara la an yɛrɛ mɔgɔ dɔw sugandi pour que an bɛ taa kalan ninnu kɛ o yɔrɔ ninnu na. Minisiri an y'o faamu o ye waati ni waati ka taa kuma ekɔlidenw fɛ k'u hakili dayɛlɛ ani ka kɔrɔlen dɔ baro bɔ u ɲɛna o nafa ye min ye k'o fɔ nka yala a kalansennama yɛrɛ de b'aw bolo wa k'a kɛ kalansen yɛrɛ ye n'u k'a fɔ ko leçon. A kalansennama n'a bɛ wele ko curricula je crois que a baara bɛ kɛ n'o de ye an ye curricula dɔ labɛn an ka cogoya la maintenant n'an taara ekɔliso ninnu na an bɛ kɛ sababuya ye an bɛna priorité jateminɛ komi mali ka bon maintenant sisan an bɛ ekɔli naaninan an bɛ région naaninan de la tan donc an bɛna a lajɛ o curricula nin o kalansen bolo an bɛna n'o de ye dɔɔni dɔɔni pour que yɛlɛma bɛ don parce que fɛn min don k'a fɔ sisan yɔrɔnin kelen ko tɛ dɛ a bɛ wagati jan de ta parce que fo ka a baara dɔɔni dɔɔni de don yɛlɛma bɛ na donc an kɔni an y'a daminɛ nin y'a kalo 2 ye. Minisiri Mali kura ko baara a bɛ senna ka ban nka a bɛ cogo di bi sabu jamana yɔrɔ dɔw bɛ yen olu basigilen tɛ aw b'a la ka ni fiyɛ a la cogo di. A tɛcogo ka ɲi san tɛmɛnen ninnu na gɛlɛya damadɔ kɛra jamana kɔnɔ sɔrɔdasi minnu b'an ɲɛma bi an bɛ foli bila u ma dan tɛ foli min na parce que n'i y'a ye an bɛ se ka nin programme ninnu kɛ fo ka taa Tombouctou hali bi jamana bɛ ka sumaya basigi bɛ ka na ne hakili la kow bɛ taa ɲɔgɔn fɛ de donc gɛlɛya ye san caman kɛ yen mais caman bɛ ka bɔ a la donc a bɛɛ ma ban mais kow bɛ taa ɲɔgɔn fɛ donc n'an y'a daminɛ an bɛ taa dɔɔni ko min don yɛlɛmaba de don a ko tɛ taa yɛlɛmaba kɔ wa a bɛ wagati jan ta san kelen ko tɛ san fila ko tɛ mais min ka gɛlɛn an k'a faamuya an kan ka baara daminɛ yɔrɔ min na an kan ka taa yɔrɔ min na n'o jate dɔnnen don n'an bɛnn'o kan jamanakuntigi ye taasira yira an kan ka taa yɔrɔ min na a y'o yira an na a kan ka daminɛ yɔrɔ min na a y'o yira an na donc ne hakili la an ka baara a nɔgɔyara an ka département an bɛ ka baara kɛ sisan ekɔliso sigidaw parce que ekɔliso dɔrɔn tɛ dɛ an bɛ taa an ka activité dɔw bɛ yen olu fana bɛ kɛ n'an b'a wele ma ko communauté an bɛ taa sigidaw la ka fɛɛrɛbaw sigi a bɛɛ ye danbeko kelen ye a bɛɛ ye maayako kelen ye a bɛɛ y'an ka taabolo cogoya kelen ye parce que f'an ka segin an ka kɔrɔlenw ma parce que n'i y'a jateminɛ gɛlɛya min nana a tɛ ɲa yɛlɛmaba yɛrɛ de kɔ donc an bɛ se ka min fɔ bi an sewalen don anw ka baara o de ka hakilinaw yira ka siraw yira jamana bɛ se ka yiriwa cogo min na ka sababu kɛ seko ni dɔnko ye mais faamuyabaliya caman bɛ yen mɔgɔw hakili la anw ka baara ye an bɛ taa dɔrɔn an bɛ taa biennale organiser Tombouctou ou bien an bɛ taa nin festival
o ye anw ka baara fitinin de mais anw ka baara belebeleba o ye de ka gafew labɛn ka jamana yɛrɛ seko ni dɔnko min b'a to jamana bɛ se ka sigi a kan a bɛ se ka kɛ sababu ye a bɛ lamɔ sabati a bɛ du sabati mais en même temps a bɛ sɔrɔ siraw fana sabati parce que culture y'o fana de ye o parce que n'an ye infrastructure créer sisan n'an ye usines bɛ se ka dilan culture la o parce que n'i y'a jateminɛ n'i taara jamana caman na bi n tɛna jamana tɔgɔ fɔ olu ka balo ye u ka patrimoine immatériel de ye koyi immatériel balo tɛ se ka maga min kan donc o min b'an fɛ yan o tɛ yɔrɔ si la o caman de b'a fɛ a tɛ ban yɛrɛ o dun ye nafolo de ye maintenant sisan an ka histoire nafolo de don Mali histoire nafolo de don a nafolo bɛ se ka baara cogo di mais n'i y'a jateminɛ fana an ka dɔnkili an ka droit d'auteur nafolo sɔrɔsiraw de don an bɛ ka baara k'o kan cogo min na an bɛ se ka sɔrɔ kɛ n'a ye parce que n'o droit bɛɛ sera ka sɔrɔ o bɛ kɛ sababu ye k'an ka seko ni dɔnko baarakɛlaw dɛmɛ kosɛbɛ o b'a yira gɛlɛya min b'an kan caman bɛ bɔ a la mais n'i bɛɛ dɛmɛna a bɛ na sigida bɛ yiriwa donc vraiment an sewalen don baara dɔɔnin kɛra mais caman bɛ kɔfɛ voilà. Ministre n bɛ fɛ ka to ni dɔnkiliko kuma ye i ka kuma la i ye dɔnkili fɔ Mali kunkɔrɔtalen don n'a ka seko ni dɔnko ye kabiri kunungo nka bi mɔgɔw bɛ k'u yɛrɛ ɲininka Mali kelen don wa a n'a danbe kelen don dɔnkili la wa fɔlɔ dɔnkili tun bɛ da den ni fa bɛɛ bɛ segin k'a lamɛn nka bi anw ka dɔnkili dɔn cogoya ɲɔgɔlɔn a yɛlɛmalen don aw ka minisiriso aw ɲɛ bɛ o la wa aw kɛn bɛ ka fɛɛrɛw jumɛn ta o kama n'i y'a mɛn dɔnkili o dɔnkili manden o fɛn caman bɛ yen a daminɛna anw fɛ yan mais kana lajɛ bi kow n'u cogoya la an tɛ fɛn sɔrɔ a la mais a bɛ faamu parce que culture y'o de fana ye a bɛ fɔ min ma ko identité culturelle bi identité culturelle de bɛ ɲɔgɔn na jamana bɛɛ bɛ ka culture de i ka seko ni dɔnko de bila ɲɛfɛ mɔgɔ kɛlɛ min bɛ yen seko ni dɔnko kɛlɛ de bɛ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ o kɛlɛ tɛ fila ye saba tɛ o de don bɛɛ b'a fɛ i ka cogoya o ka bila bɛɛ ta sanfɛ donc i ka dɔnkili a ka bila bɛɛ ta sanfɛ i ka dɔnniya a ka bila bɛɛ ta sanfɛ parce que n'o kɛra dɔrɔn i bɛ se bɛɛ la ale ye kɛlɛkɛminɛn min ye ale ka jugu ni marifa ye donc kɛlɛ yɛrɛ yɛrɛ hali marifa kɛlɛ bɛ kɛ pour que k'ale de lasago marifa bɛ ta pour que k'ale de lasago mɔgɔw m'a faamuya mɔgɔw hakili la ko kɛlɛ bɛɛ bɛ o kɛlɛ de nɔfɛ donc an kun ɲinɛna o yɔrɔ de kɔ dɔɔnin k'a fɔ kɛlɛ yɛrɛ yɛrɛ ye seko ni dɔnko de a bɛ fɔlɔ de la a bɛ laban de la donc an kun cogoya ɲɛnɛmaya daminɛna an ka dugukolo de kan dɔnniya façon bɛɛ bɔra an ka dugukolo kan a daminɛna yen de mais ko n'u cogoya fɛ caman bɔra a la a jɛnsɛra a taara yɔrɔ caman hakilina wɛrɛw nana don an na hakilina kuraw bɔra yɔrɔ wɛrɛ kana don an ka jamana kɔnɔ k'a kɛ sababu ye k'an ka denmisɛnninw hakilina falen dɔɔnin o de kama jamanakuntigi ye nin fɔ an bɛ ka baara k'o de kan pour que an bɛ se ka segin o cogo la cogo min na pour que an ka fɛnw bɛ se ka don ba la komi fɔlɔ fɛ a bɛ daminɛ mun fɛ f'an k'an ka fɛnw hakɛ dɔn fɔlɔ sumani kɛkun ye pour que hakɛ ka dɔn ni an ka hakɛ dɔn an bɛ baara daminɛ an bɛ se ka hakɛ lasago cogo di an b'o baaraw de la. I bɔra ka ɲɛfɔli dɔw kɛ a ye misali ta dɔnkiliw kan n b'a dɔn dɔnkiliw olu dɔrɔn tɛ o y'a misali ye an ka folisenw bɛ yen an ka sinemaw bɛ yen an ka catiriw bɛ yen n'a ɲɔgɔnna bɛɛ lajɛlen ye taabolo ye hakili la a bɛna ɲɛsin olu ma waati nataw la nka n'i ko i ka to i danbe la a sinsinna dɔ ye an ka fasokanw ye ka fasokanw don ba la an y'a jateminɛ kanw kɔni bɛ fɔ yan ka kɛ ni an ka jamana taabolo ye kan 13 o lakodɔnnen don an ka jamana kɔnɔ wa u foro b'a lakodɔnna fana an ka faamuya la o kɔrɔ ko ni hali an ka ɲɛmɔgɔw taara jamana wɛrɛw kan u ka kuma an yɛrɛw ka kan na o ka d'an ye fɛɛrɛ jumɛn b'a bolo o la k'aw don ba la fo k'a nege don maa wɛrɛw la o de y'a hakilina ye an bɛ o kɛlɛ de la n'i y'a jateminɛ kabini an ni daminɛna ni anw bɛ taa yɔrɔ o yɔrɔ anw ka kɛnɛ fɛn bɛ sigi n m'a fɔ fo ni tubabukɛla bamɛnna tɛ yen de sinon an b'a bɛɛ daminɛ ni bamanankan de parce que pour que ka jira k'a fɔ kan ye koba de ye jamana ɲɛta la n'i ko seko ni dɔnko a jɔsen naaninan de ye kan ye parce que sɔrɔ b'i bolo i kɔntannen don i man kɛnɛ i bɛ se ko la o i tɛ se ko la o dɔnniya b'i la o kan de b'a fɔ n'i tɛ se ka kan fɔ yɔrɔ a tɛ faamu dɛ donc ko bɛ daminɛ kan na a bɛ laban kan na yɛrɛdɔn ani yɛrɛta ani danbe a bɛ daminɛ ni kan de ye o de kama jamana caman bɛ yen hali n'u taara dugu wɛrɛ la u b'u ka kan de fɔ fɔlɔ u bɛ se ka segin ka wɛrɛ fɔ an b'a fɛ an fana ta ka kɛ ten de an y'o sara de daminɛ o
ne yɛrɛ ni orte mɔgɔw bɛ mankan sama kuma bɛɛ ni ne tilala n ka baara u bɛna ko fɔ n ka dɔ fɔ tubabukan na pour le journal tuma dɔw yɛrɛ la n tɛ sɔn ko parce que ni an y'an ka kan fɔ ka ban a ka ɲi ten mais wajibi don an bɛ kan wɛrɛ fana fɔ pour que mɔgɔ wɛrɛw k'an cogoya faamu mais a ka kan an k'a daminɛ n'an ka kanw ye ne hakili la an b'o sira de kan n'i y'a jateminɛ an ka minisiri caman bɛ yen bi n'u bɛ kuma u b'a daminɛ bamanankan u bɛ bamanankan fɔ n'u tilala u bɛ interview dɔ kɛ bamanankan na jamanakuntigi yɛrɛ a bɛ kuma bamanankan na o ne hakili la taamasiyɛn don wa an ka maliden kura programme fana na an y'a sɛbɛnnen bɛ a gafe la an kan ka baara kɛ kan don ba la jamanakuntigi yɛrɛ ka hakilina de y'o ye ko an ka constitution gafe ko k'a traduit an ka bayɛlɛma an ka kanw na parce que kan ye fɛnba de ye n'an tun y'a kɛ san 40 san 50 tɛmɛnen kɔfɛ sisan an b'a sɔrɔ an b'an ka ko sɛbɛn an b'an ka kan bɛɛ sɛbɛn an yɛrɛ ye an ka développement tun bɛ taa ɲɛ donc vraiment mais a faamuyana san in sababu kama ni ala sɔnna ma a bɛ kɛ sababu ye ka an ka kanw don ba la. minisiri états généraux an b'a ye k'a fɔ laɲini dɔw kɛra a kan laɲini ninnu lawaleyali bi kɛmɛ jɔ la an bɛ joli la. états généraux kɛra janvier de hakilina kumaba caman fɔra min fɔra 89 mais ne hakili la an ye belebeleba ninnu bɛɛ daminɛ mais n'i y'a jateminɛ cogoya yɛrɛ la minnu parce que u bɛ tali kɛ ɲɔgɔn na fɛn fɛn ye danbeko baaraw ye ani lamɔ ani ka denmisɛnninw ka kalanso an y'o kɔni an bɛ se k'a fɔ an y'o baaraw bɛɛ daminɛ olu bɛɛ déployera c'est à dire que san in kɔnɔ an ye activité kumaba minnu boloda n'o bɛ taa fo 12 ɲɔgɔn na a bɛɛ daminɛna a bɛɛ baara daminɛna an ka mɛna Seko ni Dɔnko so minnu jɔ an ka mɛna an ka tourisme yɔrɔ minnu an ka yɔrɔ sahalen minnu bɛ kɛ sababu ye ka dunanw wele an ka minnu don bɔ la an y'olu fana jateminɛw daminɛ daminɛna yɔrɔw la baaraw daminɛna donc n bɛ se k'a fɔ vraiment baara minnu prévoilen don san in kɔnɔ presque a bɛɛ daminɛna a bɛɛ nun donna donc o de kama i bɛ faso barokɛnɛ yɔrɔ dɔ la i bɛ sifito yɔrɔ dɔ la i bɛ sigida ɲɛtaa yɔrɔ dɔ la i bɛ taala maliden kura yɔrɔ dɔ la i bɛ internet ni jaw ni fɛnw mali kura ni fɛnw n'i taara bi i bɛ fɛn caman ye an bɛ ka fɛn caman yira an taara don mali kɔrɔlenw fana na min yɛrɛ tun ye mali ye mali kow bɛ se ka sigi cogo la min na an bɛ k'olu fana ɲɛɲini an ye experts caman fana b'an bolo an ka Seko ni Dɔnko baarakɛyɔrɔ yɛrɛ an bɛ si a la an bɛ tila la parce que ko in bonyana ma a kɛra an bolo koba ye parce que jamanakuntigi ka fɔ tan nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye mali histoire dɔrɔn tɛ dɛ hali an jɛɲɔgɔn minnu bɛ farafinna jamana caman na u ko k'olu ma deli k'a ye u ka jamanaw la jamanakuntigi ka jɛ k'a fɔ n ye san di Seko ni Dɔnko ma donc o kɔrɔ ye n'i y'a jateminɛ an ka sigidaw mɔgɔ caman bɛ ne wele i bɛ taa sɔrɔ dugutigiw b'o la maires b'o la hali gouverneur dɔw b'a la donc an bɛ ka baara kɛ parce que sisan bɛɛ b'a fɛ i ka sigida ka ɲɛnamaya bɛɛ b'a fɛ kow ka taa ɲɛ donc vraiment états généraux ni a kɛra sababu ye an bɛna gafe dilan min b'a jira san 10 san 20 nata in na Seko ni Dɔnko ka taa ni sira min ye o de y'anw ka baara ye parce que sumani kɛkun ye hakɛ ka dɔn de ni tasira dɔnna ka ban a kɛra mɔgɔ mɔgɔ ye a baara tɔ ka nɔgɔn parce que ko ye jateminɛ ni kodɔn de ye n'i ye nin kɛ nin bɛ kɛ n'i ye nin kɛ nin bɛ kɛ kow n'u tasiraw de don donc malikura tasira Seko ni Dɔnko la an bɛ se k'a fɔ ne y'a 80%. ayiwa minisiri Mamu Dafe an ka jamana Seko ni Dɔnko minisiri bololabaara ye taabolo ye min kalifalen don e ka minisiso la bi bi in na n'i ye bololabaara jateminɛ an ka jamana kɔnɔ a ka ca ni suguya 500 ye a bɛ 600 fan fɛ a jatesu la bololabaara ye a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ jamana yiriwa n'a ɲɛtaa la fɛɛrɛ jumɛn de bɛ aw bolo a taabolo in yiriwali kama walasa sini ma sinikɛnɛ ma maa miliyɔn caman ka se ka balo a la an ka jamana kɔnɔ. an bɛna gafeba min dilan Seko ni Dɔnko taasira artisanat fana taasira b'o la dans les san 10 nata in na an kan ka taa ni sira minnu ye pour que artisanw bɛ se ka lafiya sɔrɔ bɛ se ka sabati cogo min na donc IMOA sariya dɔw bɛ yen an bɛ ka baara k'olu kan pour que ka an ka corps de métier yɛrɛ fɛsɛfɛsɛ an bɛ ka baara kɛ artisanw ka promotion kan yɔrɔ salonba dɔ b'an bolo Mali la n'o ye Siyama ye o y'a belebeleba ye mais yan'an ka s'o ma an ni an ka jamana kɛrɛfɛ jamana minnu y'an bolo di ɲɔgɔn ma n'an b'a wele ko AES
an ye gafe dɔ dilan cogo min na an bɛ se ka jɛ k'an ka artisanat développer ɲɔgɔn fɛ ka promotion kɛ ɲɔgɔn fɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma donc an y'o gafew dilan wa an y'o baara fana ɲɛnamaya daminɛ an ka artisanw fana ye gafe bolo bila gafe la u bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ donc o b'a yira k'a fɔ artisanat taasira tilennen bi a jate donnen don n'i ye sigiyɔrɔ 100 ta sigiyɔrɔ 80 bi an b'a dɔn an kan ka min kɛ san 10 in kɔnɔ parce que an tun b'o jatew de la wa an y'a daminɛ fana an kan ka promotion minnu kɛ ani kalan minnu kan ka kɛ artisanw kan ka kalan ka se yɔrɔ min na parce que pour que artisanat bɛ se ka sabati il faut artisanw ka former ka ɲa je crois que o baaraw fana daminɛna dɔw yɛrɛ taara formation na donc ne hakili la an ka artisanw ka soba min bɛ yen u cɛsirilen don u bɛ baara in ɲɛdɔn u cɛsirilen don a la ani an ka cakɛda minnu bɛ ɲɛsinnen don artisanat ma u ye bolo ɲɔgɔnna kɛ ni ala sɔnna a ma artisanat ye jɔyɔrɔba ye an ka gafew la parce que n'i ye artisanat jateminɛ ale ka contribution ka bon kojugu faso nafolo la n'i ye faso nafolo ta sigiyɔrɔ 100 la artisanw ta ye 24 ni jɔsen 2 ye presque n'i ye sigiyɔrɔ 100 ta a bɛ komi sigiyɔrɔ 4 de don quoi n'i y'a tila 25% presque donc o b'a yira k'a fɔ artisanat ye koba ye et puis fana artisanw n'i y'a jateminɛ 40% n'i ye population ta 100 sara la 40 ye artisan de ye o b'a yira k'a fɔ an artisanw bɛɛ ka so donc ni artisanat donna ba la Mali bɛ don ba la ni artisanat donna taaraɲɛ Mali bɛ taa ɲɛ o de kama a b'an ka ko fɛn ɲɛna i m'a ye n'i ye an ka cakɛyɔrɔ tɔgɔ ta a bɛ daminɛ ni artisanat de ye. Ministre ka a tɔgɔ da la o ka ɲi nka a waleya o sinsinnen don ka tɛmɛ tɔgɔ kan tɔgɔ in ye bonya de nka waleya in o nafa bɛ se bɛɛ lajɛlen ma bololabaara jɔyɔrɔ ka bon jamana kɔnɔ o de y'a to ŋaniyaw bɛ senna walasa ka ni don a la bi bi in na fɛɛrɛ jumɛn bɛ senna bololabaara yanni ka se san 10 ma an ka jamana fɛn minnu bila an ka jamana kɔnɔ an b'a mago ɲɛ fɛn min o ka kɛ anw ka fɛn dilanlen yɛrɛ yɛrɛ nafolo ka to an yɛrɛ fɛ yan an ka somasiriw an donfiniw an bɛ fɛn o fɛn kɛ a ka kɛ an yɛrɛw ta ye fɔlɔ o de ye département ka kɛlɛ ye o de ye ne mamu yɛrɛ ka kɛlɛ ye a ka ca san 20 ye bi i y'a jateminɛ an ka seko ni dɔnko cogoya la an ka artisanw bɛ se ka balo u ka baara la cogo min na a bɛ daminɛ ni u ka bɛ baara minnu kɛ de o de kama an bɛ ka dɛmɛ kɛ u bɛ se ka baara sɔrɔ cogo min na ka caya o bolo dalen de b'an bolo région bɛɛ la bololabaaraw bɛ yɔrɔ o yɔrɔ la an bɛ se k'u dɛmɛ cogo min na u k'u ka baara don ba la k'a don ba la o ye ko 2-3 ye u bɛ dege baara cogoya la u bɛ dege baara fɛnw bɛ d'u ma u bɛ baara min fana kɛ ka na ni sababu ye u ka baara in bɛ se ka don ba la cogo min na a bɛ se ka san cogo min na parce que u bɛɛ bɛ ɲɔgɔn na n'i ko Mali kura i ko maliden kura n'i ko artisan kura f'a ka sɔrɔ a bɛ se k'a ka fɛnw feere de mais an bɛna baara fana kɛ artisanat la an y'a jateminɛ an bɛ production minnu kɛ a fɛnw tuma dɔ la man da ka gɛlɛn dɔɔni an ni artisanw bɛ bolo bɛ ɲɔgɔn bolo an bɛ kalan min na sisan an bɛna gafe min kɛ signé ka taasiraw yira an bɛna bɛn k'o bɛɛ kan ni Ala sɔnna a ma pour que artisanat yɛrɛ ye min ye a k'a jɔyɔrɔ fa Mali kɔnɔ. Misiri halisa bololabaara ko kelen don n'i y'a jateminɛ an ka jamana yɔrɔba dɔw bɛ yen nɔ dɔw y'a daminɛ k'u ka so kɔnɔnaw bɛɛ lajɛlen k'an ka fɛn dilanlenw ye a dɔnniya b'an ka bololabaarakɛlaw la an tɛ se ka o la yɛrɛ nka bololabaarakɛlaw fara ɲɔgɔn kan o bɛ yen nka ka sariyaw ta a ka kɛ bɛɛ lajɛlen taabolo ye o fana bɛ se k'u dɛmɛ a miirila o ɲɔgɔnnaw la wa k'a kɛ foroba taabolo ye walasa bɛɛ ka nafa sɔrɔ bololabaara ka yiriwa. an miiril'o la parce que n'i y'a jateminɛ jamana yɛrɛ sariya dɔ bɛ yen min b'o loi dɔ bɛ yen min b'o kofɔ fɔlɔ a loi yɛrɛ bɛ yen k'a fɔ jamana baaraw ani fɛn fɛn kan ka kɛ ni bololabaara don a bɛ di bololabaarakɛlaw ma o ye kelen ye mais n'i y'a jateminɛ mais fɛn bɛɛ ye fɛɛrɛ de ye a bɛ fɔ fɛɛrɛ ma tubabukan na stratégie f'an ka fɛɛrɛw de ɲini k'o ye dɔɔni dɔɔni de parce que mɔgɔw ka yecogo de yɛlɛmana n'i y'a ye ni e taara ne ka bureau kɔnɔ i ye bureau min ye i ma artisan ka bureau de ye yan artisan bolonɔ de bɛ ne ka bureau kɔnɔ ne bɛ sili min kɛ artisan ka li dilanlen de don parce que dilancogo bɛ dilancogo la
a bɛ mɛn ka tɛmɛ hali minɛnw bɛ bɔ kɔfɛla kan o ye kelen ye donc an ka artisanw ka spécialisé o la maintenant nous parce que tali kan ka kɛ yɔrɔ caman de la an kan ka baara de kɛ pour que an ka o fɛn ninnu fana sɔngɔ ka nɔgɔya ma parce que tuma min bɛ na ni gɛlɛya fana gɛlɛya misɛnninw b'a la n'i y'a jateminɛ a dɔw sɔngɔ ka ca maintenant i bɛ taa sɔrɔ a dɔw laban cogo fana u kan ka labɛn ka ɲa mais ne hakili la artisanat soba min bɛ yen u bɛ ka baara k'o kan sisan kosɛbɛ donc o b'a yira k'a fɔ espoir bɛ yen en tout cas anw ka baara kɛbolo cogoya la artisanat tabiya a n'a sabatili a n'a basigili o de y'an ka baara o b'an ka baara belebelebaw la donc voilà ni ala sɔnna. ayiwa minisiri an bɛ nin yɔrɔ in kuncɛ ni ɲininkali kelen ye an ka bololabaara an bɛ fɛn minnu dilan o dɔnniya tigiya fɛɛrɛ jumɛn b'a bolo k'a to mali bolo misali an bɛ fini minnu dilan an ka laadalafini ninnu ani bɔgɔla ninnu u n'a ɲɔgɔnnaw i bɛ taa sɔrɔ u hakilina tara mali la mali dɔnnen don n'a ye nka fɛɛrɛ jumɛn b'a bolo a tigiya kana minɛ an na diɲɛ fan dɔw fɛ sabula an y'a ye jamana caman ka dɔnniya tigiya b'a la ka bɔsiw la kelen kelen. i ka ɲininkali in ka ɲi jɔrɔnako don a jɔrɔ b'an bɛɛ la ne hakili la an b'o baara kan parce que n'i y'a jateminɛ a ɲɔgɔnna caman kɛra an yɛrɛ ka fɛn dɔw taara yɛlɛma jamana wɛrɛw bolo kan k'a sɔrɔ a daminɛ b'anw de fɛ yen n ko an bɛna fɛɛrɛ min labɛn artisanat la a taasiraw de y'olu ye o parce que fɛn bɛɛ ye fɛɛrɛ de ye n'i ma fɛɛrɛ dilan i tɛ se ka baara kɛ o f'a fɛɛrɛ de ka labɛn a ka fɔ e ka baara de ye nin ye e bɛ taa nin yɔrɔ la e bɛ taa nin organisme la e b'i jija et puis an ka maliden kura programme la baara sira dɔw b'a la min b'a to an b'a wele ko made in mali an ka mali fɛnw bɛ don ba la cogo min na mali dumuni mali fini bon o hakilinaw kumabaw b'a kɔnɔ maintenant n'an y'o kɛ an bɛ se ka minnu labelliser a bɛ fɔ labellisation je crois que a caman bɛ kɛ tɛmɛ ni UNESCO ka yɔrɔ ye en général an ka dɔnnibaaw an'an ka service technique bɛ ka baara kɛ olu caman kan ne hakili la ne nan'a sɔrɔ vraiment an ka baarakɛmɔgɔ dɔw avancelen don a ko kan kosɛbɛ donc n b'u fo nin yɔrɔ in na. bi mali tourisme a ka kɛnɛ wa. mali tourisme a bɛ ka kɛnɛya parce que n'i y'a jateminɛ san caman tɛmɛnen in na gɛlɛyaw tun bɛ yen tourisme tun ye fɛnba ye tourisme tun bɛ taa fo 3% du PIB la o sanjan ninnu na mais gɛlɛya ninnu nalen don a jiginna kosɛbɛ sigiyɔrɔma 100 o 100 kelen de ye tourisme ye a dɔgɔyara kosɛbɛ parce que n'i ye hôteliw jateminɛ gɛlɛyaba de b'u kan n'i ye agencew jateminɛ gɛlɛyaba de b'u kan donc o de kama an ko baara daminɛ f'an ka sigi an ni dɔnnibaaw an ka fɛɛrɛ sigi parce que ko ye fɛɛrɛ de koyi c'est pas parce que nin gɛlɛya in bɛ yen jamana dɔw tɛmɛna nin gɛlɛya ninnu kan gɛlɛya kɛra jamana dɔ la min ka jugu ne bi olu de bɛ diɲɛ bɛɛ sanfɛ bi donc gɛlɛya minnu don gɛlɛya tɛ k'a fɔ k'a tɛ se ka wuli donc ne hakili la n'an ye sera ka fɛɛrɛ ɲuman sɔrɔ parce que gafe in baara a tɔ ma jan bilen an ye sira dɔw daminɛ ka ban par exemple an bɛ ka baara kɛ yɔrɔ sahalenw kurukanfuga ani parc des sofas an b'a fɛ ka écotourisme baara dɔ kɛ yen bon an b'a fɛ ka aéroport ɲɛda falen bon an ka agence de tourisme fana bɛ baara kɛ ni hakilila dɔw ye ko sigida lamini n'o ye City Tour ye je crois que a y'a boloda ɲina a bɛna taa région 5 la baara bɛ ka kɛ an ni AES jamana minnu b'an kɛrɛfɛ n'an n'olu bɛ AES baara la an n'olu fana kelen bɛ ka boloɲɔgɔnman kɛ an bɛ ka fɛɛrɛ dɔ lasigi pour que i bɛ se ka yaala AES territoire kɔnɔ cogo min na i bɛ bɔ na Burukina an bɛ jɛ programme la comme ni ɲɛ b'a la an ye politique culturelle ba dɔ kɛ an ye gafeba dɔ kɛ Seko ni Dongo kan jamana 3 in ni ɲɔgɔn cɛ donc an bɛna baara kɛ o kow kan ɲɔgɔn fɛ donc tourisme bɛna kɛ o gestion dɔ ye o fana bɛna kɛ hakilina kumaba dɔ ye. minisiri ye y'a jira k'a fɔ ko a bɛ ka kɛnɛya nka maa dɔw bɛ yen nɔ olu tɛ fosi dɔn ni tourisme ko tɛ ka yɔrɔ sahalenw jira o ye agence dɔw ka baara ye dɔw yɛrɛ bɛ n'o ye guide touristique dɔw ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ k'a tun gɛlɛyara aw ye fɛɛrɛw jumɛn kɛ ka se ka olu madɛmɛ. n'a ye jaw lajɛ i b'a ye Tombouctou tourisme ye nali daminɛ o kɔrɔ ko espoir parce que tourisme ye hakilila de ye ni mɔgɔw hakilila bɛnna la ni mɔgɔw hakili sigira u bɛ na n'u hakili ma sigi u tɛ na n'u ma na foyi tɛ ɲɛnabɔ donc anw ka baara c'est pour que mɔgɔw hakili ka sigi u k'a dɔn ko Mali ye jamana basigilen ye ani fɛn ɲuman minnu b'an fɛ
ko dɔ yɔrɔ jan fɛ u bɛ Tɔnbɔkutu dɔ ka kɔrɔ mais u y'a ye an bɛ ka taali minnu kɛ a y'u hakili sigi donc u ye nali daminɛ c'est vrai an ka baarakɛla minnu bɛ tourisme secteur la u sɛgɛnnen don ne hakili la an n'u bɛ ɲɔgɔn kumaɲɔgɔnya régulièrement ni an bɛ se ka min dɛmɛ cogo min na jɛkulu minnu dɛmɛ parce que dɛmɛ yɔrɔ ka ca mais ne hakili la caman kɛra o dɛmɛ na mais a tɛ bɔli kɛ parce que an tɛ se k'a fɔ bi parce que kow n'u cogoya don mais an bɛ wagati min na bi an bɛ se k'a fɔ baara daminɛna espoir bɛ yen an ɲɛ bɛ sira la an ɲɛ bɛ ko dɔ natɔ la min b'a to mɔgɔw hakili bɛ se ka sigi parce que gɛlɛya mana kɛ cogo o cogo n'an y'an bolo di ɲɔgɔn ma ka fɛɛrɛw sigi n'an dara ɲɔgɔn na a bɛ ɲa mais an ka baara fanba n'i y'a jateminɛ min ye tourisme baara ye an ka sɔrɔdasiw bɛ k'an dɛmɛ a la kosɛbɛ parce que olu de bɛ ka yɔrɔ sabati olu de bɛ ka yɔrɔ lakana o b'a to an bɛ ka farinya ka taa yɔrɔ caman na bi k'an bɛ taa tourisme kɛ yen k'an bɛ na ni dunanw ye donc o la an b'u fo dan tɛ foli min na parce que n'o sabati ma na baara tɛ se ka kɛ mais sabati bɛ ka na jamana bɛ ka suma dɔɔni dɔɔni bɛɛ ɲɛ b'a la k'u bɛ ka taa ɲɛ. Misiri i ka lasew la i ye Tɔnbɔkutu fɔ an bɛ san min na n'o ye 2025 ye a yirala k'a fɔ biennale Tɔnbɔkutukaw olu de garisɛgɛ b'a la biennale kan ka sigi nka minisiri maaw bɛ kamanagan na biennale baaraw bɛ cogo di a na kɛ wa. biennale min kan ka kɛ Tɔnbɔkutu décembre ɲinan jamanakuntigi yɛrɛ ka hakilina de don a baaraw kalifalen bɛ an ka minisiri Gale la n'o y'an bila an ka taa Tɔnbɔkutu a m'a mɛn kosɛbɛ donc Tɔnbɔkutu biennale ye fɛnba de ye jamana ɲɛmɔgɔw bolo donc siga si t'a la a bɛ kɛ a bɛ ɲa a bɛ diya ni Ala sɔnna parce que an b'a baaraw la an bɛ ka mɔgɔw bila a la minnu b'a baara ɲɛdɔn ni Ala sɔnna ma Tɔnbɔkutu biennale a bɛ ɲa jateminɛw bɛɛ kɛlen don ka bɛn n'a ye awa an bɛɛ b'a su ɲɔgɔn fɛ ni Ala sɔnna ma baaraw ɲɛbilaw kɛra ka ban o de tun ka gɛlɛn hakɛw dɔnnen don min sera ka kɛ min ma se ka kɛ fɔlɔ o jitew dɔnnen don donc baara bɛ ka kɛ n bɛ min fɔ o yɔrɔ la dɔrɔn n y'a kɔlɔsi tellement que mɔgɔw nisɔndiyalen don seko ni dɔnko san in na u b'a fɛ fɛnw ka ɲa baaraw ka taa ɲɛ mɔgɔw presselen don kosɛbɛ a bɛ faamu mais ko ye dɔɔni dɔɔni de ye n bɛ se ka min fɔ bi a kɛra secteur privé o a kɛra département ye o an ka ministre su ni tile an bɛ baara kɛ ni hakilina kumaba ninnu bɛɛ kan a si tɛ bila parce que n'i ko seko ni dɔnko Mali danbe ka se k'a ma ni jamanakuntigi yɛrɛ ni ministre Gale ye sira jira bon ne hakili la u ye technicien wele k'u bila baara la technicien minnu baara ka d'u ye a kanu b'u la bon ne hakili la a bɛ fɔ ko fiɲɛ ɲɔsɔrɔla bolosɔrɔ sanfɛ o ye bɛnsema ye. o ye bɛnsema ye. ayiwa minisiri biennale y'a dama jamalajɛ seko ni dɔnko kɔnɔ festival fana ye jamadalajɛ festival ko barika b'a la Mali kɔnɔ kosɛbɛ aw bɛ mun labɛnw bɛ senna walasa ka festival ko k'a sinsin a kana kɛ ɲɛnajɛ dama ye a ka nɔ bila min bɛ to mɔgɔw hakili la seko ni dɔnko hakili la. an b'a la ka min kɛ ne y'o de fɔ n ka kuma daminɛ na anw ka baara yɛrɛ festival organisé tɛ o anw ka baara yɛrɛ de ka gafe dilan ka hakilinaw dilan min b'a to festival bɛ se ka basigi cogo min na parce que n'i y'a jateminɛ ka taabolo do par exemple sisan n bɛna hakilina kelen f'i ye pour que i k'an faamu n'i y'an ka festivaliw ta sisan a ka ca a jate dɔnnen tɛ u bɛ ɲagami ɲɔgɔn na u bɛ tali kɛ ɲɔgɔn na u bɛ ɲɔgɔn gêner kuma dɔ la u fangaw tɛ kelen ye maintenant sisan an ye jɛkulu dɔ sigi an ye dɔnnibaa dɔw wele olu bɛ ka fara kan kan pour que ka a fɛsɛfɛsɛ ka festivaliw hakɛ dɔn ka festival bɛɛ taabolo dɔn ka festival bɛɛ ka kɛ wagati dɔn pour que u ka se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min na o ye hakilina dɔ ye min b'an bolo pour que ka festivaliw dɛmɛ o laban an b'a kan parce que an ye dɔnnibaaw wele an y'a comité sigi an b'a baara kan an b'o kɛ festivaliw la an b'o kɛ centre culturel ni espace fana na parce que ɲagami de man ɲi parce que festival ka ca an bɛ se ka fɔ festival musique dɔnkili festivalw bɛ yen art contemporain festivalw bɛ yen biennale photow bɛ yen
n'i y'a jateminɛ festival n'i ko festival a ko ka ca wa u cogoyaw tɛ kelen ye wa u dugukɔrɔw yɔrɔ tɛ kelen ye wa u wagatiw fana tɛ kelen ye bon n'an y'olu bɛn ɲɔgɔn ma ka ɲa a bɛ bɛɛ dɛmɛ i ka baara la donc an bɛna fɛɛrɛ sigi min b'a to olu n'an ka dɔnnibaa ninnu y'u ka gafe d'an ma an bɛna baara kɛ ni festival baarakɛlaw bɛɛ ye an bɛna baara kɛ ni cakɛda caman ye an ye cinéma ta kɛ kunna sini cinéma bɛ se ka don baara cogo min na hakili fɔlɔfɔlɔ parce que jate bɛ daminɛ n'o de ye f'an k'a dɔn malikura taasira i ka émission tɔgɔ y'o de dɛ an ka baara fana y'o de parce que an bɛ ka sigi ka taasiraw de ɲini o bɛ bila gafe la o sababu la o b'a kɛ sababu ye ka an ka nin bakuruba ninnu bɛɛ dɛmɛ kelen kelen u bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na. Ayiwa minisiri an ye o hakilinaw fana faamuya an ka kɔrɔfɔ da kun na an da sera ja filanan ma ni o ye jamanadenw hakilila ye mun ni mun ye e ka minisiso ka baara taabolo kan n'o ye bololabaara ni seko ni dɔnko minisiso ye. ka san kelen bɛɛ bila ko culture ye culture dun ye fɛn bɛɛ de ye o sankɔrɔta min dira ma n'an y'an sigi ko o assise kɛ k'o ɲɔgɔn ye kɛ k'an fɛlaw fɔ ɲɔgɔn ye ka yira ɲɔgɔn na nin ka ɲi nin man ɲi an ka nin bɔ yen o y'anw seba o bɔlen kɔfɛ parce que a bɛɛ lajɛlen donna ɲɔgɔn na bɛɛ y'i kɔnɔnata fɔ bɛɛ y'i dimikuru min bɛ yen k'a ci o yɛrɛ fɔlɔ ye sewa fɔlɔ ye o bɔlen kɔfɛ baaraw bolodara chifinw n'o ye jeunesse ye ministère de la culture y'olu minnu sigi sen kan an bɛ taa université la ka taa baro kɛ chifinw ye Mali kura maliden kura ye mun ye. Avec ce département aujourd'hui, on est en train en fait de revivre, de renaître avec des actes aujourd'hui que le ministre est en train de poser. Pas plus tard que la semaine passée, on vient de lancer Segida Nyata à Mopti, sous la présence même du ministre même de la Culture Mamou Dafé, et où on a financé 5 projets. Parmi ces 5 projets, il y a un projet de poterie dedans, et il y a un projet de la broderie à la main. Alors que nous disons aujourd'hui qu'au Mali, ça ce sont des métiers qui ont tendance aujourd'hui à disparaître. Donc avec ce financement, nous pouvons dire que ces métiers qui sont en tendance de disparaître aujourd'hui vont encore les revivre. Puisque le montant de chaque enveloppe s'élève à 5 millions de francs CFA. Donc quand on donne aujourd'hui 5 millions à un artisan qui fait la broderie à la main, donc il peut aller former au moins 10 personnes ou 10 jeunes. Ça veut dire que non seulement en les formant, il leur donne aussi du travail. Avec la situation, comme je vous l'ai dit, nous savons très bien la crise politico-sécuritaire et sanitaire surtout a eu vraiment raison de l'activité touristique. Donc nous sommes dans la recherche d'alternatives crédibles. Ce que le ministre est en train de faire, ce n'est qu'un secret de polichinelle. Il va faire en sorte que le parc des Soufa soit une attraction phare à Bamako. Et nous avons une demande forte à l'intention du ministre parce que d'autres opérateurs du tourisme sont en train aussi de voir quelles sont les activités que nous pouvons adjoindre à l'activité phare du ministre qui est l'utilisation, en tout cas le parc des Sofas qui va devenir une attraction phare aussi pour Bamako. Bon, comme Bamako principalement n'est pas en soi un produit touristique du Mali, c'est un rajout. Nous rajoutons Bamako aux autres produits, c'est-à-dire les produits qui sont réellement dans le tourisme. C'était le triangle Djenné Mopti, Tombouctou, Pays de Gon. Voilà, c'est ce qu'on avait comme activité phare. Mais compte tenu de la situation, nous sommes dans les alternatives qui sont crédibles, dont le parc des Sofas que le ministre est en train de réveiller et d'en faire une activité, je suis sûr et certain qu'il va nous faire appel et que nous allons l'aider à faire en sorte que cette alternative crédible soit une réalité pour l'activité du tourisme au Mali. Awa ni tun ye jaw ye minnu labɛnna an ka jamana kunnafoniko cakɛda ANCD fɛ ka lase bɛɛ lajɛlen ma sabula jamanadenw y'u hakilila o minisiri bɔra ka jamanadenw ka laɲiniw mɛn i ka minisiso kun kan o bɛ an bila k'i ɲininka waati nataw la sini ma sinikɛnɛ ma don suru ni don mankan ani don kuntala jan kɔnɔ mun bolodalen do i bolo bololabaara seko ni dɔnko hôteliko ani turisiko la dakuruna damadɔ la min bolodalen b'an fɛ n'i ye tourisme jateminɛ
nguma an bɛ ka baara kɛ aéroport kan an bɛ ka baara kɛ monument dɔ kan n'o pour que destination développer Manden kɔnɔ n'o ye Kurukanfuga place ye Sunjata n'a ka compagnon 12 an bɛ k'o stèle labɛn pour que k'o kɛ sababu ye mɔgɔw bɛ se ka n'o lajɛ cogo min na o bɛ tourisme développer an bɛ ka baara kɛ parc de Sofa fana kan pour que o bɛ se ka kɛ an bɛ se ka écotourisme développer cogo min na o bɛ kɛ sababu ye ka baara créer ka baara di mɔgɔw ma mais an bɛ ka baara kɛ gafe ba kelen kan tourisme fɛɛrɛw bɛɛ bɛ k'a kɔnɔ parce que fɛɛrɛ tɛ kelen ye n bɛ se ka kelen fɔ n bɛ fila fɔ mais fɛɛrɛ misɛnnin ka ca par exemple an bɛ ka taasiraw yira AES jamana bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min na tourisme la mɔgɔw mana bɔ ka na dɔw bɛ se ka na ni Wagadugu ye dɔw bɛ na ni Ɲame ye mais a bɛɛ bɛ na ɲɔgɔn kunbɛn Gawo donc an bɛ ka baara k'o hakilinaw kan donc an bɛ ka baara kɛ an ka tourisme mɔgɔw bɛ se ka lakodɔn cogo min na et puis Mali jaw bɛ se ka kɛ sababu ye ka na ni mɔgɔw ye cogo min na Mali hakilina kuraw ani fɛn sanuma minnu b'an fɛ ani yɔrɔ salen minnu b'an fɛ k'olu lakofɔ kɛnɛma pour que kɛnɛmamɔgɔw bɛ se ka nata ka nɛgɛ Mali nɔfɛ ka na an ka jamana visiter an y'o baaraw daminɛ ka ban donc mais hali bi an bɛna continuer ka fɛɛrɛw basigi pour que parce que jamanakuntigi ko année de la culture ça veut dire que ni san bɛna ban an bɛ ka an ye baara minnu boloda an bɛ k'olu fɔ sisan mais ni san bɛna ban an bɛna baaraw bɛ kɛ ɲɔgɔn kan a bɛ fɔ min na k'a fɔ fɛn min sera ka kɛ san kɔnɔ an kan k'o de yira donc o b'a yira k'a fɔ an kan ka hakilina kumakan minnu yira an b'olu yira ni san banna. Seko ni dɔnko lahalaya la an y'a dɔn ko a kalansoba dɔ bɛ an ka jamana kɔnɔ seko ni dɔnko bɛ kalan ye mun b'aw bolo sini ma sinikɛnɛ ma walasa a ka ko diya denmisɛnninmaw ye u ka kalanw ɲɛsin a ma seko ni dɔnko matarafali la. Kalansoba fila de b'an bolo n'o ye kalansoba fila ye fɔlɔ ye INA ye bɛɛ b'a dɔn INA ye min ye Mali kɔnɔ an ka seko ni dɔnko tɔgɔbaw bɛɛ bɔra yen donc INA kura jɔra donc ale kalanw bɛ ka ɲɛnamaya donc filanan ye kalansoba min n'a ɲɔgɔnna ka dɔgɔ farafinna n'o ye conservatoire ye o b'an fɛ donc an b'a fɛ ka o kalansoba n'o ye master ye k'o don ba la kosɛbɛ an b'a fɛ ka hakilina kuraw yɛrɛ don a kɔnɔ min b'a to kalan bɛna k'a kɔnɔ kalancogo kuraw bɛna k'a kɔnɔ min b'a to kalan min bɛ kɛ an ka seko ni dɔnko yɛrɛ kan n'an b'a wele ko patrimoine an yɛrɛ taw ye min ye an ye min sɔrɔ an bɛnbaw bolo olu bɛ se ka don ba la cogo min na donc an bɛn'o hakilinaw don a kɔnɔ donc ni Ala sɔnn'a ma an bɛna kalanso fana révolutionner yanni san ka ban an b'o baaraw la maintenant n'i y'a jateminɛ baara caman bolo dalen don n ye min f'i ɲɛna hakilina kuruba 12 o de baara daminɛnen b'an fɛ ni hakilina ninnu bɛɛ bɛ tali kɛ ɲɔgɔn kɔnɔ sigida ɲɛnamayali n'an y'o fɔ an yɛrɛ ka yɔrɔ caman bɛ yan a yɔrɔ salen musée yɛrɛ b'o kɔnɔ musée kan ka ɲɛnamaya palais de la culture kan ka ɲɛnamaya ka yɔrɔw labɛn pour que k'a kɛ yɔrɔ salenba ye min b'a to mɔgɔw bɛ na la kosɛbɛ donc baara caman bolo dalen bɛ an bolo an bɛ dugawu kɛ hali bi Ala ka fanga d'an ma. Ayiwa minisiri Ala k'o dugawu bɛ minɛ ayiwa nin de tun ye ɲininkali damadɔw ye an tun b'a fɛ ka min kɛ i la Mali kura sera tako sabanan hukumu kɔnɔ walasa ka jamanadenw bɔ kunba na bololabaara ni seko ni dɔnko ni hôteliko ani tourisiko na siraw fɛ ayiwa minisiri i ni ce an ka ɲininkaliw jaabili la Adel Samake i ni ce. Minisiri i ni ce. Merci beaucoup. An balimaw ni de tun ye ɲininkali damadɔw ye an ye minnu sɔrɔ ka kɛ an ka jamana bololabaara ni seko ni dɔnko ni hôteliko ani tourisiko minisiri la ni o ye Mamu Dafe ye a bɔra ka kunnafoni minnu di ka jaabi minnu di hakili la an ye caman faamu la maa maa ye waati ta k'an lamɛn ani k'an lajɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye aw ni ce aw k'an bɛn waati wɛrɛ. Ayiwa nin bɛ dan sigi bi su in nata la n'Ala sɔnna ma sini an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɛgɛ kanɲɛ 9 kibaruya minnu bɛ yen k'olu da aw tulo kan Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan Fala Keyita Keba Jalo Famara Berete anw de tun bɛ yan bi su